Kadi ko caman. D'accord. Eva bɛ mun kɔnɔ n'a tɛna daraka dun. Papa ne kɔni fɛ ala ka Eva to ka chambre kɔnɔ quoi. Parce que Eva y'o ye Eva bɛ sunɔgɔ de la. Eva b'a da fo 10 heures. A tɛ wuli Eva bolo ale yɛrɛ ni ou ale ye princesse de. Papa. Pablo bɛ ka kɛnɛya Eva la de. O tɛ ne bɔ ne ka den mandiya la o. E de ye ne ka den mandi ye. Eva to yen denmisɛnniya de b'a la. A bɛna dabila o. Dumuni kɛ. Mama, ne dun bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ ale b'a bɛ taa a ka stage kɛyɔrɔ la retard la. Donc o dun man ɲi du danbe ma. F'an ka solution de ɲini o la. En plus n'a kɛra cogo la ne da t'a la bilen dɛ. Vraiment. Pablo. N tɛ fɛ ka kuma i ba ma muso ma ten. E bolo ɲɔgɔn tɛ yan. E yɛrɛ fɛ tiɲɛ foyi t'e la. Han? Aw ka sabali sa. K'a ye dumuni kɛ dugu ma jɛ ni mankan ye. Han? Aw yɛrɛ bɛ ka taa ɲininikɛyɔrɔ la n'aw solila ka ɲɔgɔn lawuli ni mankan ye o ma nɔgɔn. A ye Eva ko in to ne ma ne bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o. A ye dumuni kɛ. Awɔ ne de ye tiɲɛ de fɔ mais comme bɛɛ hakili la ne de ye mɔgɔ jugu ye a ka ɲi ne bɛ taga quoi. Pablo n'i wulila ka bɔ tabalen kɔrɔ e bɛna dɔ ye. Ne hakili da ne kuma b'aw fɛ sisan n'aw ka sabali. A ye nin ko to tan sa. Dugu ma jɛ ni mankan ye. A ye daraka dun. Ne bɛ taa fɔlɔ réunion bɛ ne bolo. I bɛ sɔrɔ mobili kɔnɔ. Bolo la ne bɛ yala la sigilen yiri b'a bolo la tun bɛ sigilen yiri b'a bolo la ni mi janto jugu bɛ na Burulayi. Dɔrɔn an sɔgɔma. Ne tun bɛ ka yan fleur in sɔn ne tilal'o la ne ye yan ta sɔn bon ne tun bɛ ka pot de fleur in de sɔn sisan ko ne tilal'o la dɔrɔn ko ne bɛ taa mobili ko ne tun t'a dɔn k'aw bɛna bɔ sisan patron yafa n ma. Pablo. N tɛ fɛ i n'i fa ka ɲɔgɔn na sɔrɔ nin kuma in kan tugun. I dɔgɔnin de Eva ye. A ko to tan ne bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Mais maman Eva ka di papa ye trop f'an ka solution de ɲini o la quoi. A tɛ to tan a tɛ to tan ni Ala sɔnna. D'accord. I hakili latigɛ. D'accord ni sira ɲini ala ka pression. Patron Pablo an sɔgɔma. Aw bolo ko ne Burulayi ye mɔgɔ fu de ya a bɛ ka ne lajɛ tan a bɛ ka ne Pablo yɛrɛ ka nin ɲɛ kumuba ye ne tɛ nin fɛ quoi cɛ yɛrɛ ɲɛ kan ka kumu da kuma bɛɛ yan. N b'o tɔɔrɔ sa.
Ne ko sugu tɛ san koyi. Ma dɔn. Aina san kɛ. Etima. Fɛn caman ba de bɛ. Parfum sa. Ala ya ni parfum sɔrɔ. Ne ba, a somɔgɔw. Nse. Ni ko love parfum ne fɛ. Ai parfum tɛ. Nka fɛn caman ba de bɛ. An tɛ segere filɛ fifala filɛ funteni bɔlen na wa ne ka fifala ninnu kolo ka girin. Manama bɛ yen nɔ dɛbɛma bɛ yen fu fana bɛ serpillère golokimisɛnninw filɛ nin ye funteni bɔlen na samara caman fana de bɛ yen kɔrɔkisi samara filɛ nin bɛ e yɛrɛ sen minɛ cogo min na ni a kumaba bɛ yen nɔ. Yɛrɛ minɛ ko mɔgɔ b'i sigi ni kunna. Ne ko jo b'a ka wari dɔ ni minɛn ninnu na dɛ e ɲɛ t'u la on dirait ɲama-ɲama. Ne ba aw nakun ye sanni ye wa ko wɛrɛ de ko b'aw kɔnɔ. Ko wɛrɛ de ko b'an kɔnɔ e ko cogo di. A n b'i deli ni aw nakun tɛ sanni a ye taga. An tɛ taa yɔrɔ si bouge pas. Sabali ne ba. An tɛ bɔ yan. Hali ne kuma man di sabali. Ne ko sanni ye diyagoya de ya. Est-ce que sanni ye diyagoya ya. I t'i kuma tɔgɔ dɔn. I ka nin pɛrɛn-pɛrɛn kunna dɛ. Ne yɛrɛ dabali ma ban ni bɛ ne dɔn wa. Est-ce que nin b'a dɔn ne ye mɔgɔ qualité sugu min ye. Bon. On va commencer. Madame. Allô. Oui. On y a rapport, mais j'ai semaine de l'année. Là. Oui, chaque mec là. Abiba, ini Aisha. Aku punya partenaire de marché. Gara-gara. Par rapport au partenaire, on a M. Pablo Mama Kamoto et Calais au siège. Concernant les autres dossiers, on est bien Pablo, Bonjour à tous. Bonjour. À Ben Soir. C'est vrai, nous devons faire une voiture, parce que votre partenaire nous démarché, notre partenaire nous ça fait très longtemps. Donc nous nous tâcher ta, donc baram nous le beau qui pour la journée, nous devons occuper de elle. Nous nous avons fait une journée, mais au Canada fili, nous devons arrêter le niveau au là. Au fond, peut-être que nous fait tourner, mais faisons une entreprise là. Donc nous faisons constater entreprise sarama un employé doit venir faire mon paraître avec le média. Nous avons trouvé ce rôle-là, nous avons air là, toujours de la volonté. Donc moi entreprise c'est un marché au Kanga. Donc faire la discussion au la journée rapidement, c'est normal. Mais nous autrement, surtout Aïchani chèque, ou le barada de D'accord. On sera bâti même copie. Je pense que on prend le tableau élément. Il faut changer d'attitude. Entreprise de mon chic à la fière. Abiba. Monsieur. On est Abdul. Michel. On est Pablo. Félicitations. Merci, chef. Pareil. Très bien. Merci. Aya faamu k'a fɔ ko bɛ nin baarakɛyɔrɔ de ye sunɔgɔyɔrɔ tɛ lafiyakɛyɔrɔ tɛ. E b'a fɔ k'e b'i da ko ne la est-ce que e bɛ ne dɔn i tɛ n lajɛ ka ɲɛ hali ne bɛ bɔ yan e ka kuma bɛ se ka ne bɔ yan n tɛ bɔ yan ko ne ba e bɛ mun de nɔfɛ n b'o de kɔ e ko cogo di. sabali hey sabali
itene don ne ti don boloki aw san kala mari no te san ka ti ta ka bone ka yoro la nyen nga yara yira wala ite se ka ne don yɛrɛ parce que ne tɛ classe kelen an tɛ hali ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen e bɛ se ka ne dɔn cogo di copine jɔ sa e t'a dɔn ko nin bɛ se k'i ta baara la kalo la e ɲɛ tɛ yɛrɛ jɔlen na ta ko 3 e yɛrɛ hinɛ bɛ mɔgɔw la yɛrɛ n'aw dɛsɛra ka nangarabayaw n'a ka diɲɛ wuli ko la a bɛ n'aw sigi magari ko la k'o ye feere e ka minɛn ninnu lajɛ e ko cogo di sungurubaya u b'o de kɛ n'u dɛsɛra la u bɛ n'u sigi yan e ka ne kɔnɔ ta ko 3 e jɔn ne don ne ba jɔn sunguruba e de la ka ne sunguruba la e de la ka ne sunguruba la e de la ka nangara ba ko na aw klele ko nangara ba yala ko na kamna bakari man siora akora e be se munan ko ki funu yɛrɛ ma tento a so ko place la ko blan dogoya ka kene ko ni e ngone ne washire e ne dogoya ka obne sabote ngwashi an jibe na nga fere la na ga nanga aw klele ko jiya wuli ko ra ko na ko blan dogoya fo nga place la mo lan ko no a so soro nya ya fo ni here marabali e de mo dira mo ko signo sanma kan bo dusuka silaw amna mana kan fo nyana ka ko sanga o te sanga amna ndoga ya ko signo no ka mo ko min kono e nya mu ka ulan taw do tendo ifo Shingo yorote lafiya ke yorote tashi bebe bro o kuma beka ka responsabilité ta Pablo, c'est vrai. Mais, on va te bosser sans mettre la bureau la cachaya. Pablo Béa, c'est le directeur. Elle est pas au don à te mener gars. On va des situations au don. Mais chef Kakaï, tu voulais ébaucher. D'accord. J'entends. Oui, chef. Fais une étape en plein, les gars, il est à coup de faire une idée à prendre un peu la sédane, on a la nation. Et tu as reconnu une informatique. Entreprise, il y a une fille, une fille, il y a quelque chose qui va autour là. Entreprise, c'est un euro. Entreprise, ma fille, il y a un euro. C'est pas possible. Pour bien faut que je t'aille maintenant là c'est la même. Bonjour. Excusez-moi pour le retard. Vraiment, les familles de Kunchana. Il y a essayé comme donc il y a essayé de faire comme que Bon. Excusez-moi. Réunion bonne. Restez pas possible. Merci. Merci, chef. Excusez-moi, chef. Chef. Oui, chef. Ni aptitude. Et yo y est de retard là. Et yo y est de la montée. Et ça c'est pas là-haut. Il ne retard là-haut. Il faut. Bararola. Elle me fera. Elle de Bararola. Ni au chatron. Allez gâteau soit en bien. Hein? En tout cas, nous avons dit. C'est pas possible. Pourquoi? Nous avons un partenaire d'autre. Rendez-vous le monde, nous avons fait là. D'accord. Mais t'as dit on d'accord, on est là. Excusez-moi. Ko kadi de
An bɛ kini nu Bamakɔ ka di dɛ. Bamakɔ ka di dɛ. Fɛn bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ ka di dɛ. Tanti ni sɔgɔma. Isan sɔgɔma. Sanata. Kɔri baasi tɛ la? Baasi tɛ. Ne ko e ba don bi? A ma wuli fɔlɔ. Ne ko y'a lawuli mais a ma se ka wuli fɔlɔ de sinon a ma wuli fɔlɔ a dalen don. 10 heures passées e ba ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la. Tanti b'a sɔrɔ a sɛgɛnna de koyi. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn koyi tanti. Sanata. Ne ye ɲininka i ka avis la. A sɛgɛnna dɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Ne ye ɲininka. Han? Ni ɲininka de ko e ba don a bɛ sunɔgɔ la a ma ban. A sɛgɛnna e ka mun b'o la? Na tigi ni. Tanti dimini do bi dɛ. Dimini yɛrɛ de don. Jo. Ne ka n den ka nin ko in ɲɛɲini fɔlɔ. Yeli Padra. No fari wala ay mo kalde nyari. Mɔgɔlankolon. Faamadenni bɛ ka bugu. Aw ta ye jumɛn ye sa? Ne kun bolo ko suran tɛrɛ de bɛ so kɔnɔ ne kun na n'o fagali de la. Ne ko mun de nafigiya ja aw ye? Ne ma fɔ aw nana de yan. Nafigi dakalajan ninnu. N ka dɔ ye wa? E patron, n'aw natɔla, n'aw ka manako la. ne kɔnɔ k'e bɛna bɔ mɔbili kɔnɔ ka yafa de deli an fɛ koyi. E bɛ se ka mɔbili boli tantɔ cogo di? An man ka baara la yan nɔ. Ne ɲɔ tɛ k'aw faga. An tun b'a dɔn ko n bɛ sɛbɛn la. I t'a dɔn ko ni i tɛ ne ta manamanako la, ne faga manamanako la, f'i kun ka ne ta ka ne faga k'a lajɛ. An bɛ faso baara la yan nɔ koyi. Wa an bɛ nin baara in kɛ de. Tu veux parler comme ça? N bɛ ka kuma e de fɛ tantɔ. Aw fa ma bolo ko diɲɛ aw kelen de ta ye han? An yɛrɛ fana bɛ ka dɔ de kɛ pour que an bɛ se ka balo cogoya min na. Ni ye mun ye? An b'an ka baara la, i bɛna an ta tantɔ. Mɔgɔw ye so bɛ nin na. Mais je suis là, tu vas pas.
Mamso. Nse, Mramso. Reklina. Or basitila. Nse. Voilà, ça va. Ouais. Dumuni mama. Amona suna no yere bifani. Donc tu fais pas donner du ici. On vient me poigner probablement comme kasuma du. Bon. Comme 19h pile le bé. Dumuni dumbe ke 20h pile. O no ya soro no nana. O te no ya soro no mana amanga dumuni ke. Nu nana buta du. Kuma kono. Ne fe ya dumuni e 20h pile le surafana. Ay no e mo komi soro ya ori do no mi soro ya ni nana ibita du. E baro dumuni ke heure de bala. Surtout an mo kokoro bawo. An se ka kongo mu yukame. Et puis ni dumuni ke heure sugu do la fena ti yelema. Oh donc 20h pile koni. O yu soro ya sa o mu soro ya sa. Ama anta du nu nana buta du. Awo. Yere I parlendo de. Merci. Jija ni fe. Ni ne ka usade. Muso ya e parli ni ko ka jeni kasaduma ani dumuni duman tobi o ndumba do e be so bela kaba jija parli na de ire nye bala ne re mi Ibrahim so e o ne yo ye parli ube na usulan kasanu ni parfait oh donc kumate awma oh aw be dem senu o kan ko ka jeni parli de farabulu de la ka kasanu dia o ba uche o ka utai an li tableau na sisa ka soro e be tantu kala alla dimine do na ya be ni sondia ijija o ko fere I kana fen bo ala o be jan ok Allez, oui, il y a un sur le téléphone là devant. Iye fala fanta soro manzi wa soja lama. Iye fala fanta soro manzi wa soja lama. Hey, halo lere wa. Emma. Nyaro toti labi. Emma segana bi. Bisu la kile do bora. Kina jimi doron la. Ne ni fokoy. Kile bora de. Wane hakli betare la. Ngo mo komte su gonna mabi. Ni kile blen. Nyara o segana. Mais a jamaro mi. Ni firi barike bi ma sani barike ra ne ko. Wardunte dugu kono. Warde dugu kono nga sani kera e sani kera. Ni jib sura tonay. Wafla. Ye mi fere wa tono. Tono wafla. Wafla. Ha goromne. O kuma jina jume bori ye. Ma ya do ge. Chena onyana. Ya do de chabira. Oh ayo bashite. Oh ibe min kesta. Ibe ni fale. Ibe ta double keso ni kono. Ibe do kesini na songoy. Ma ne adi ma wala se. Ayi akete dobe ne kun akanta. Awo. A chiera la koni. Mo be fembe fo la fotimina ndia. Itimina kadi. I chesir lendo. Mbi dugo de ke ala ka furu yoro nyuma no yaye. Ka de nyuma no yaye. Munu fena bi se ka se chesir la. Ani timina ndia le ba foko no kara koni itna lafia. Muni bi ante unge ma siku bele jelenka onma. Ikini drone ba mu. No Manchester Manchester. Ala de ba usara ne nyuma yi. Aw kone ne don chuka mina. Chena ala ka mo daw mo mi fena ba udon. Nga ko de ini mo ko mabla nyoko na suku kono bide Mayra ko ni e gon baro suku kono na ku ka cha isra mo imasi mo do bisima ne mi nyini nga nyafol la koy ini mo ko kele la wa ini mo ko makele di ta mo ko reke tunsa kana nyoko reke tuda afoni mak ngarde ngini kiliam kana to ka kele yafo bikle na foi kyante fobi ni mo ko yi ni kiliam nye kele la doron utanye nyinire Fanta falabi kasila Odununya ya makariko Fanta falabi kasila Odununya ya makariko Aye falana ni Onere de ma fui fam sisan jena tigela n'a fɔra ne de y'an ka du denkɛ kelen du bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne ye I kɛmɛ fila kelen ni cɛkɔrɔba tɔ t'o sɔrɔ ka don n'o ye so kuma tɛ k'a fɔ ko n bɛ taa maa sama Ala
n'a fɔra ne bɛ ka ko bɛɛ kɛ jɛlenya kan ala e de bɛ se ka ne dɛmɛ foyi tɛ ne abu ma min kɛ n ye kalan kɛ diplôme bɛ n bolo ka baara na sugu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ala ne tɛ ka se ka sɔrɔ kɛ ne kɔni ne bɛ préférer ka don fo 3 heures o ka wusa ne ka taa ɲɛ jɔ ninnu ɲɛ la n tɛ se. Sengena mo bila ko chama bala sengema ji Hey vala fanta soro maze wazo jalama Hey vala Ubisinga foti a karfa he kele ka mɔgɔ de Wafo. Oh Wafo ma. hal ni client wɛrɛ min ye ini dɔ ye kɛlɛ la n'o tigi b'a fɛ kana sanni kɛ i fɛ a bɛ siran kana sɔn kɛlɛ ma jango sugu kɔnɔna ni funteni ba bɔ n yɛrɛ la mɔgɔ bɛ t'i yɛrɛ bila kɛlɛ la wa a tɛ dafa tuguni sa a kana dafa dɛ i yɛrɛ wuli to b'a ye surafana na bi tigɛ dɛgɛ kɛ jijan kɔni ni e tɛ jɔn bɛ se ka nin kɛ n kɔni y'a kɛ jijan de ye i b'a dɔn de ka di ne ye o a su kolen don n'i y'a dun dɔrɔn a man ɲi furudimi ko in na i jɔ n ka minɛn ta ka na an ka tɛmɛ ayi e ko n tɛna se ka dumuni kɛ dɛ mun b'i la ma a b'o kɛ a mana hali bi a dun tɛ deli ka mɛn tan tɔ n bɛ siran ko kana sɔrɔ abu ye wagati bɛ foyi tɛ abu sɔrɔ abu yɛrɛ bɛ sɔrɔ sira la ka na nka an ka siran koyi i hakili sigi sa a bɛ na foyi t'a sɔrɔ baasi tɛ e tɛ se ka ne faamu n'i furula kɛ ala ka furu ɲɔgɔn nɔgɔya i ye n'i ye denw sɔrɔ i bɛna faamu a bɛna sa a bɛ kɛ cogo di minɛn ta ka na ala nka an ka jɔrɔ koyi dɔ wɛrɛ t'i bolo kalanni fila kɔ n'a fɔra k'a fɔ ko dɔ bɔra k'o ma segin denmansa bɛɛ kɔni ni den kɔni bɔra n'a ma segin dabi ye sunɔgɔ t'i ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ an ta ni wali ta ala k'a bɛɛ kisi k'a bɛɛ tanga jamana man ɲi sisan dugu ɲagaminen don ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye ala k'u bɛɛ kisi Jangan nga so jangan isa. Mako fo na kasi Dekore nu ka nyanga. Ayo ya tia. Ijo, ni wonte samara bone. Nga snapuke yana ga kubo. Neka boss. Oh, I get it for me, sir. Umuna folite ya. Ibi na ne fi ite da gushi. Ite mo le telephone na. Ina na mo na. Kan isi na sawo. Ina na mo ni na. Oh, comment famana et tout, tu vois. Ina na nouvelle du mon balodi. Sigira janke ou bien nega bossi ala ayo ya len kumu de benyo kona nega bossi nga farma ba
Bunguna. Ye cɛ na mun fɔ cɛ. Bonjour. Cheikh, ça va? Abiba. Ko kaɲi? Alhamdulillah. I b'a kan? Dɔɔni. Somɔgɔw? Alhamdulillah. I si cogo ɲɛna kɔni? Kosɛbɛ. Hɛrɛ don. Ça va? Abdul. Cheikh, ça va? Cɛ o tuma mun bɛ nin? A cogo di? K'i ɲɛ kun tɛ na hali tɛ se ka mɔgɔ fɔ ka ɲɛ. Cɛ ni si cogo man ɲɛ nka cɛ o tɛ ne nɔ yɛrɛ. Ni mun ko ye? La ne de sira. E ni ne bɛ se ka si ya? O ye mun manamanakan ye? Mais i b'i da pan ka bila ne ka kuma la, i bɛ ne si cogo ɲɛ dɔn wa? Mais i bɛ ɲɛ cɛ Abiba ne ko mun de bɛ nin na de? Walayi ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ na sɔgɔmada in na. Ça va? Ça va ko kaɲi? Alhamdulillah. I parilen don dɛ. Yɔrɔ? E ma ye i ni Abdul tɛ kelen o. Mais i bɛ to ka fini passer. Furaselenba de don. C'est vrai. Cɛ b'a dɔn ne ma cɛ n wulila n tɛgɛ bɛnna mun ma dɔrɔn n y'o ta k'o filɛ n kan na. Awɔ mais i bɛ to k'a passer y'a mɛn. Yɔrɔ a bɛ dɔn. Non i parilen don dɛ i ɲɔgɔn fosi tɛ yen bi. Yɔrɔ a bɛ dɔn. Patron a bɛ kɔnɔna na. A bɛ yen. San bɛ yɛlɛma e tɛ yɛlɛma. Cɛ fara nin na sa. Ala cɛ i ye mɔgɔ lankolonba de ye. Abiba n bɛna chef fɛ yen. Abdul sabali sa f'i bɛ ne lamaloya kuma dɔw la i bɛ cɛ lamaloya kojugu hali n'a kuma n'i fɛ tɛ trop direct. Ne nana yafa delili la. Cɛ i ka yafa deli foyi tɛ se ne ma. Ne kan ka taa rendez-vous la. Mɔgɔ b'a ne kɔnɔ baara kɛ yɔrɔ la. I ka ci fɔ dɔrɔn ka taa. Voici. O ye ne kunbele bɛ ɲɔgɔn na kuma kuma si ye nisɔndiyalen tɛ hein. Bon ne ye gudumaba dɔ de sɔrɔ e ye. Non mais o fɔ kɛ. Ne ka voici. Ne ka kisi. Flex. N ko n'i y'a ye jaabi tigɛ paa. Tasaw bɛɛ sigilen don. A ta sa. N ko a bɛ forme na. I ka gu yɛrɛ yɛrɛ de don quoi. E bɛ n ka gu dɔn. Ayi. Forcé. Ah oui. N'i y'a ye a bɛ diya yɛrɛ. N ko su in na bɛɛ. Ni temps b'i bolo n bɛ na n'a ye. Kuma bɛ 22 heures. Awɔ. Yɔrɔ o diyara ye sa. Diyara ye trop. Ni ne mariya tɛ joli bɛ na ko duman d'i ma. I m'a di ka ban. N nana ye ou bien. I ka baara dɔn. Ko dumanba. Wari ko tɛ problème ye. N bɛ tila ka débrouiller. Mais i bɛ hakilina dɔn wa? Ne b'i dɔn n b'i ka gu bɛɛ dɔn. Fɛn ɲa bi. I bɛ k'i ka remplacer. E fɛnɛ ne kɔni bɛ muso ɲini ka di mɔgɔw ma mais ne t'o kɛ dɛ. E bɔsi e fɛnɛ. Abiba fɛn minnu tɛ ɲa dɛ olu tɛ ɲa koyi. Cheikh bɛ i b'a fɔ k'a ma wolo duguba kɔnɔ. E ka wolo duguba kɔnɔ ka mɔ duguba kɔnɔ. E de bɛna fɔ Cheikh bilama ye ko Cheikh kan ka fini passer ka sɔgɔna n'o ye baarayɔrɔ la. Mais Abdul dɔɔni dɔɔni de don a b'a dabila o. Dɔɔni dɔɔni cogo. A bɛ tila k'a dabila. Bi ko a bila nin na. N'a sɔrɔ n'a bɛ bɔ a la ɲankuma b'a sɔrɔ a kun bɔra a la. Mais Abdul taga n'a ye dɔɔni dɔɔni sa. Ko sugu dɔw bɛ yen ne t'olu négocier quoi walayi ni fɛn min tɛ ɲa dɔrɔn n'i y'a kɛ dɔrɔn ne bɛ sira yɛrɛ la direct ne bɛ ten de dɛ. Ok problème fosi t'a la an bɛ niveau jumɛn la. C'est vrai. Nam. Ela. Sanata i b'i yɛrɛ filɛ jɔn ye dɛ. Depuis kuma jumɛn ne ye n ka samara d'e ma k'e k'a jɔsi n ko bɛna bɔ. N ka samara bɛ min? Ne ko minɛ n ko de la koyi. O ye mun fana nɔgɔlen tɛ ye.
Ne b'a f'i ɲɛna ni ne y'i bila n ka baara minɛ i k'an ka baara kɛ yan. Sisan. Ne bɛ da la. I bɛ min ji dɔn o ɲɔgɔn na. Sanata ni ne y'i bila baara la bita ko bita ɲɛ i bɛ fɛn fɛn la i b'a bɛɛ bila ka ne ta kɛ i y'a mɛn yan tɛmɛ i ka taa n ka samara dɔ si ka na n'a ye. E la n b'a jɔsi sisan. Ko e la wa yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna i kana tɔgɔ ne wele e la ɲɛda de bɛ ne kun ne tɔgɔ tɛ Eva de ya tɛmɛ i ka taa n ka samara dɔ si ka na n'a ye. N b'a jɔsi sisan e la. N'importe quoi e k'a tatɔ la i fagata ba in. Naam. Tan sɔgɔma. Tɔɔrɔ se. Ne mun ye bolo? E la ka samara ko k'a jɔsi. Ne kun ɲinɛna de o. N bɛna jɔsi sisan ne kun ɲinɛna de. Samara in bila. A ko k'a jɔsi de. Samara in bila. E b'a ka samara jɔsi de kama. Comment ko k'a jɔsi o? E ka baara la. Ça va? Ça va, on t'a dit non, basti là. Sigara bi. Eh, Coco. A kero ide. Kan foiti. Eh, ntirumso, infama. Don. Si. Sinon, ça va alhamdulillah. I bila dɛ. B'i bila cogo di? I b'a dɔn ne mɔgɔ si tɛ se k'e place ta. Ou bien i kelen don ka terimuso. Ma terimuso foyi sɔrɔ. Mɔgɔ t'a dɔn. Ayi, ma foyi sɔrɔ. N'an ka ji soli ka na A ten. kaɲi. Ah, ok. Basi la. Ça va. C'est. Ne ko Dawuli e tɛ ka taa université la sisan de problème jumɛn de bɛ yen? Mami, mun de kɛra? Ne ma nin faamu dɛ. Ni min bɛ a ɲɛfɔ n ɲɛna e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ n ka kumaw bɛɛ f'i ɲɛna. Donc ni mun b'i da la dɔrɔn a ɲɛfɔ n ɲɛna. Bon, e yɛrɛ b'an ka situation bɛɛ kalama. E yɛrɛ b'a dɔn ne tun bɛ taa université la normalement. Ne jigi tun bɛ bourse de kan ko n bɛn'o sɔrɔ yanni n ka transport ka ban. Bourse ma sɔrɔ ne ka transport banna. Sisan ne bɛ ka feeremisɛnninw kɛ o feeremisɛnnin fana o bɛ an ka dumuni sɔngɔ de ma. Foyi tɛ se ka bɔ o la k'i bɛ taa n'a ye école la n'o tɛ don o don maa yɛrɛ bɛ n da la ko n ka taga école la a ka di ne yɛrɛ gogo mais n b'a kɛ cogo di? Tiɲɛ na a ma nɔgɔn yɛrɛ de mais mun na e ma nin fɔ ne ɲɛna? I gogo ne b'a dɔn problème b'an bɛɛ da la e ni ne ka situation man jan ɲɔgɔn na gogo ne bɛ taa dɔ fara e ka problème kan. Ko bɛ nɔgɔya baga ye Ala ye mais e kana jɔ a bɛɛ bɛ nɔgɔya dɛ dɔɔni-dɔɔni. Ne ko e b'a kɛ dun? A ka situation dun ça va? I gogo ale ta jɔrɔ bɛ ne na ka tɛmɛ a bɛɛ kan ne kɔrɔkɛ hinɛ bɛ ne na bi cogo min na Ala de b'a dɔn. Gogo porte fosi tɛ ne kɔrɔkɛ ma mun frappé an ye ko sugu bɛɛ kɛ i t'i miiri baarakɛyɔrɔ fosi la Mali kɔnɔ yan k'anw ma taa an ka CV bila yɔrɔ min na ne kɔrɔkɛ ma taa ka CV bila yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ ka jaabi ɲuman di an ma. Mama e m'a faamuya koyi ne kun y'a fɔ Sanata ɲɛna k'a ka ne ka samara dɔ si a mɛnna. Eva o ye kan joli? Sabatɛ ya e kulo bɛ ne la. Eva i tɛ se k'i bolo da i kun na e bolo k'e ye denmisɛnnin de ye cogo min. Eva e bɛ mun de kelen ka so in kɔnɔ e ka fɔ ne ta. E bɛ mun kelen de la du in kɔnɔ yan daga sunɔgɔ ani dumuni. Diɲɛ ko o ko ko Sanata diɲɛ ko o ko ko Sanata Sanata nana e kama Sanata bɔra u ka dugu la ka na i kama de a fɔ ye ne min ye Sanata ta a tɛ ci min kɛ ne ye a b'o kɛ e ba ye e musokɔrɔba senna samara
i se k'o jɔsi o bɛ fɔ Sanata e fɛ i t'i miiri ko Sanata fana ye waliden de ye denni ti lafiya sɔrɔ i bolo nin kɛra ne yɛrɛ ɲɛ ɲɛna ni n tun ma kɛ ne ɲɛna ni tun ye nin fɔ ne ti da la o donc hali ni ne tɛ yen i ka baara ye nin de ye ka waliden na misɛnya dɔrɔn Sanata b'a ta de la a nana fɛn ɲini de la a faw b'a kɔ a baw b'a kɔ i bɛ na k'i bɛ n'u lamisɛnya a fɔlɔ a n'a laban n'a ma kɛ nin ye Eva n bɛ fa tigɛ ka bɔ i ɲɛ na i kulo bɛ n na i y'a faamu wa? Awɔ. Sabara don an ka taa sisan jɔsili yɛrɛ t'a la tugun a ɲɛ la i b'a fɔ k'a bɛ siran mɔgɔ ɲɛ ka sɔrɔ a tɛ siran hali jinɛ ɲɛ e y'a fɔ k'i bɛ tiɲɛ ne bolo yan o tɛ kɛ o ayi a teliya ba ye nin filɛli ye bi k'i kɔnɔ Ma komi ne ni e b'a bila ɲɛ ne ni chauffeur bila ɲɛ an ka taa ne yɛrɛ bɛ t'i bila bi tɛmɛ tanguba ba kɛra den yɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kalan kɛra baaratigɛ sɔrɔ ne t'a dɔn gogo anw bɛna na ma kunna wolo don min na ne t'a dɔn ma bɛna disi gosi n'anw ye don min na kana jɔ yan a bɛ nɔgɔya ne b'a dɔn sisan kɔni wari t'i bolo a kow ma nɔgɔn ni relation t'i la a kow ma nɔgɔn mais kow dɔɔni nin bɛɛ kɔfɛ wari bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ nɔgɔya mɛ gogo est ce que anw ta mina ɲɛ tuguni a bɛ nɔgɔya i b'a dɔn anw sɛgɛnna gogo anw sɛgɛnna a bɛ nɔgɔya mɛ wannan filɛ nin i b'o ta wari bɛrɛ tɛ dɛ mais a bɛ dɔɔni kɛ gogo nin bɛɛ e ye wari bɔ min gogo e bɔra i ka situation ne ta bɛɛ ka so e ye wari bɔ min tɛ foyi ye ne bɛ baaranin dɔw de la kɛrɛfɛ sisan o dɔrɔn de don ala k'i ka baara yiriwa ala k'a jidi i bolo e gogo ala k'i sutura i ye n sutura ala k'i sutura ala kana ta yɔrɔ la mɔlɛ gogo nin diyara ne ye bi sa ne bɛɛ ye kelen ye kana kasi kana kasi kana kasi bari bon sini tɛ taa ne yɛrɛ bɛ taa gogo kelen ok n b'i bila da la gogo nin diyara ne ye bi sa ne t'a dɔn ne bɛ fɛn fɛn de f'i ɲɛna gogo i ni ce koyi gogo a kun kɛra fama yɛrɛ Vandanga zoro maze kuma jamana vala dolu na wasoke dolu bi wasoke bago wasoke vala dolu bi wasoke jaga dolu na wasoke bago wasoke Wow. C'est une très bonne nouvelle. Wow. C'est de bonnes nouvelles aujourd'hui. Ah oui, ok, d'accord. D'accord, Famera. Ok, d'accord. Attends, je te rappelle après. Oui. Bonjour, monsieur Kambi. Ah, bonjour, Aïcha, ça va? Oui, ça va. Comment vas-tu? Oui, ça va, alhamdulillah. Comment vas-tu? Mogodo bi ko kene manala. Mogodo bi ko? Oui. Tu vas t'y donner? Non, il y a un chien floré. Ah bon? Oui. À toi aussi.
Non, ma ɲininka a tɔgɔ la. Ça bɛ se ka cogo di? Bon. Ah, moi ɲininka la foyi bɛna ko mɔgɔ bɛna ko ne b'o dɔn cogo di? Ok, désolé, mais n'a ɲininka sa. Non, c'est plus la peine, c'est pas grave. Faut l'appeler. Alvin, c'est surprise. Ah non, très bien. Tiens, la surprise pas là, vraiment. Ah non. Ah? Ça fait déjà pas mal mon frère. Ça va? Comment vas-tu? Bien. Tu es bon là, ah non, ça c'est vrai. C'est ça. Prenez place, hein? Merci beaucoup. Oh. Ça va? Jamais. Alvin. Ah, tu es très bien. La surprise, je m'en suis dit. Ah? Oh, tu es côté là? Ah, Dieu fait le fort. Tu es changé de. C'est peut-être madame ah? Il va bien là. Madame non, tu es bien, tu es là. C'est ça. Ouais. D'accord, mais actuellement, vous m'avez ça de prier. Ah oui. Non, je vois, tu es tout reclé. Tu comment on fait? C'est ça. D'accord. Mais en fait, tu es depuis très longtemps, mais comme il reste là, il y a la quoi, il y a de massa. Tu au Kokoro. Ah, au Kobanamena. Au Kokoro, tu dis. Tu as tellement vécu ensemble. Tu es au Kokoro. Kobambalibia, femme de Pipachi. Non. Les règles contre la Gakumari, les règles de la saison. On t'a l'entrée qui était changée. Il faut changer. Non. Tu n'es pas trouvé. Non, très bien. Donc, il y en a comment faudra voir. Non, d'accord, on est là. Il n'y a pas de souci. On s'appelle, hein? C'est mieux, hein? Merci beaucoup, mon d'accord, je vous en prie. Bonne journée, hein? Oui. Alvin. Viens te changer, fio. Burlay, join demo. Ka dinama. Ne bla ka tata. Me fa surprise ni kila ko. Burlay mi me da kono do fena ko na dinama. Ay nek me ga ko ko de laje. Ko ba ya. Burlay, o mo be shoni fena ka. Hey, kana no ware. Burlay, afaki ye zone ke. Ni kana no ya. Yen do ga sana ta mi kirine. Ka jon kiri. Mena tango beta surprise ngila ifana ngani soje ka se ka fuko a e ka bara ye ki sigi dala de e gardien de gabu gonna ka foi to la fo mi meta dima ko burla ni ka dunta yi e bela do gabu wono kana mbo wa duni shwe ko kebe de kiri kana do ya sana ta ni ma sabali de ko mana burla mai ne attention ni klala ba fo na burla e zo de burla ni tan bora ni kalama ke ka bara yebna do gabu wono kana dum tay gere ka dun sanata tan me bo afo ki ga bara bana dro burlay ne ta dora kew ne ta gelew ko be digi defa sa gele ko kite zoyi ne be chief tan nyana ngone era de dubni yibolo e ko kite zoyi ga ba yi fana flete ko ngadi do ko ne tan ti bora ni kalama sa ni ko mana ko ngobe na gele anga do be jigi be ne de ka bi de sa kana fotanti aka dugu be jigi be ka aka dugu be ta do ka fa ke zoyi de ngo be jigi da zonga sanata
kana fɔ tanti teli. Tabla nira. Aya kan ade. Fɛrɛ sugu bɛɛ bɛ zon kɔnɔ. A bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Ade. Ayi ka taa. Buru bɔ yan ka tɛmɛ. Zon. Kana fɔ tanti ɲɛna dɛ yan. Dolu bi waso kɛ bago waso kɛ fala dolu bi waso kɛ jaga dolu na waso kɛ bago waso kɛ fala. Jamais furu de wala. Ne n bolo da la o de kama koyi. Aw kɔni b'a dɔn ko ne tɛ ko wadon su fɛ. Fatima yi. Nin tun b'an bolo da la aw tɛ nana dumuni kɛ. I ta kɛ woson yan ni woson bɛ yen. I bɛ woson dɔ jira n ye y'a mɛn. Awɔ. Mais dun tɛ dɔn dun. Ayi. Tension ko in la farati man ɲi. I bolo ka bɛn sa mɛ. A fɔ ko maa de y'a f'i ye a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan. Abu n'i y'a ka guwa sabote ayiwa n'i ye muso furu i k'i jija a ka se tobili la dɛ. Ka se ka to tobi k'a fasa ka ɲa ka laro dilan ka basi dilan n'a ma se k'o kɛ. N y'a dun fara. A diyara a diyara sɛbɛ. I commence i yɛrɛ k'i jija nin tɔ la yen nɔ. N'a barika. A barika la ye Ala k'a nɛɛma. Ami ami. Ala ka tasuma mɛn guwa la Ala ka garijɛgɛw foni Ala k'aw sɔn Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ka si ni kɛnɛya di labanw ɲa. Ami ami. Ala k'o dugawu minɛ. I na yarabi. N bɛ na. Sigilan tɛ ka na n mago b'i la. Awɔ. O ka di. A ma juguya. Abu. Diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye kɔlɔsili ye. Aw fantanyana k'aw fila de to ne bolo. Ala ma den wɛrɛ nɔgɔya ne ni aw fila tɛ. Nka Abu tile fila in na ne bɛ k'i la kɔlɔsi. I tɛ cogoya la dɛ. Hali e tɛ dumuni ɲɛnama kɛ la tuguni. I bɛ dɔ i bɛ bɔ i bɛ dɔ i bɛ bɔ mun de bɛ yen. Abu ni su y'a dɔn ka kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara dɛ. Bamananw ko ten ko sɛbakɔrɔ tɛ fɛn jugu yugujugu ka k'a den kɔrɔ abada. Min bɛ y'a fɔ an ka ɲɔgɔn bilasira. Ma i b'a dɔn ko tiɲɛ la sisan ɲɛnamaya yɛrɛ de ka gɛlɛn. Baara jɔlen foyi tɛ ka sɔrɔ wa ko foyi de tɛ ka ɲɛnabɔ. Ma n'a fɔra ko ne de ye den kɛ ne de kan ka jɔ ni aw ye nka aw de bɛ ka maɲumantɔ ko kɛ ka se ka hali ne yɛrɛ ta. Ma o de bɛ ka ne degun. O de bɛ k'e degun. Abu Ala tɛ foyi kɛ gansan. Entrez. Du boss Alvin. Bonsoir. Maria, ni tellement que nous sommes déjà l'un t'as remis mon frère ici. Ah oh. Boss Alvin.
Boss Alvin. Eh. Ah, ni Sonia Kamali était la même blié. Yorode. Bon ben, je te présente Gogo. Voilà. Gogo. Nenga bossi Alvin Nedo. Awo ni teriyere do, ne ni malnare do, nga fembere do. Abe togodi. Yero. Gogo. Wuli yere ira sa efene I chekai, hein? 360. À terre. Non, c'est pas mal, c'est pas mal. Yoro. Ah, ne Maria de terre. Voilà. Go. Vous gars de chambre qu'on a de. La Maria. Ma fille. Oh. Ntiga buya. A warko. Ayi. I ne ta ni manga ba. Ai sai te sa. Ni Clara va ta do a te ko a te ko non. Oui. C'est pas une petite fille. Ah. Ni ko do jati ni folo. Parce que nous fait na demisenu ndo. Ah, ni nga fanga tala de soro. Fanga tala de gere inda ko. Nego, al sai va clé I va ga ko dudu dabla. No ja. Nyakli be yere la ko. Imaya. Non, nega bossi. I walde faga bire. E ka continuer ma bani. Ni be nimisa na bunu. Na ija. Rachia. Ce n'est plus mon problème, ya fama. Déjà, elle est majeure. Ne nga baraka kaba. Donc Maria avait tasso. Il ga barado. Ah oh. Wa diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye waati de foyi kuma sebali tɛ karaba Abu I fa kun ye danbetigi ye dɛ I fa ma sɔn fɛn o fɛn ma ka n'a to I k'o kɛ kana sɔn k'o kɛ dɛ Ala ye aw fila min don ne garijɛgɛ la ne bɛ se ka ban aw la ka d'a kan ko Ala ma garijɛgɛ sanuman di aw ma wa ko aw ti baara la wa ne tɛ se ka ban aw la o ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la o Abu Ala barika la ne bɛ n ka kɔlɔbɔ ko min na nin an tɛ ka si kungo la an tɛ tilenna k'a fɔ ko daga tɛ sigi Abu sabali dɛ o tuma e ma da Ala la wa e ma limaniya wa n'Ala ko k'a bɛ baara d'i ma hali sini su ko dugusajɛ cɛ Ala b'o d'i ma nka kana kɔrɔtɔ n bɛ fɛn kelen de ɲini I fɛ I fa kun ye danbetigi min ye n'i y'o f'i ye ka na sɔn fiyewu ka bɔ I danbe la wali ka taa fɛn kɛ min bɛ I lagosi n'o tɛ I fa bɛ yɔrɔ min na hali a dalen a tɛ lafiya dɛ I y'a faamuya ko wari ko dan b'a yɛrɛ ye k'e tɛ baara la ne tɛ baara la e bɛ ka si kɛnɛma de e bɛ ka si kungo la wa I bɛ ka tile kungo la wa ɔ I tɛ limaniya an bɛ ka dɛsɛ an da balo la wa an ka jɛ ka Ala lajɛ e ka sɛbɛnfuraw don I y'a bila yɔrɔw la wa awɔ ne tun y'a bila yɔrɔ caman na n tun bɛ fɛ k'o f'i ɲɛna yɛrɛ ayiwa baasi tɛ ne kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka jaabi ɲuman d'a ma n'Ala ko k'a bɛ baara d'e ma hali ɲɛ tuguni yɛlɛ Ala b'a d'i ma Ala k'i ni sababu ɲuman bɛɛ nka kana sɔn ka don ko la ko min bɛ taa I lagosi dɛ k'i bɔ I danbe la dɛ o man di n ye dɛ ne m'i lamɔ ten dɛ I y'a faamuya kana na maloya dɛ ayiwa baasi tɛ o bɛ diya n ye I timinandiya i y'a mɛn I walawala ni m'i walawala I garijɛgɛ de bɛ siri ka taa fɛ a ka sɔn o ma dɛ I y'a mɛn a ma nɔgɔn kɔni nka jɔn tɛ kɛ foyi ye da kan ko n'Ala ko I bɛ kɛ min ye I bɛ k'o de ye jɔn si se t'o la Ala k'aw sɔn Ala k'aw lakana
Eh. Papa e nana. Oh, ne nana. Bara yɔrɔ Baasi foyi tɛ. O yɛrɛ don. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Buramuso. Ko ni baasi t'i la. Tɔɔrɔ se bɔ. Aw yɛrɛ don. Alhamdulillah. Barada. N bɛ Ala tanu. Ka d'an se. Ba. Nse. Nin ye mun ye? Han? Bɛɛ kun bugulen b'i ka telefɔni kan. I bɛ don ka na so in ci. Aw tɛ foyi kalama. Filɛ. E ni kun ka kɔrɔ n'u bɛɛ ta ye. E min kan ka u bilasira. Jɔn bɛ jɔn bali? Jɔn bɛ jɔn mara? Kɔrɔlen yanni ne kana ne bɛna n ka Lipton sigilen sɔrɔ nin tabali in kan yan. Ala ni telefɔni ko sababu fɛ aw si hakili t'o la bilen. Telefɔni sababu la hali i tɛ se ka ninakili i ka du kɔnɔ bilen. Han? Bi t'a kɔ bi t'a ɲɛ. Walahi n ye n kale Ala la. Ni n ye telefɔni ye mɔgɔ o mɔgɔ bɔ salon kɔnɔ yan da wɛrɛ b'a la kale. Ne ma deli ka papa dimine ta ne. Bonjour mon cœur. Bonjour. Comment tu vas? Oui, ça va. Bien dormi? Oui, bien. Qu'est-ce que tu fais? Je prends ma saucière. Laisse-moi t'aider. Non, c'est bon. Non, s'il te plaît. Non, c'est bon ça. On te l'a là-bas. À toi, ok. Merci. Adonai. I b'a kalama an ka maakɔrɔw bɛ to k'a fɔ ni muso bɛ to ka janto a cɛ la a denw bɛ barika et puis en plus cɛ yɛrɛ garisɛgɛ bɛ dayɛlɛ ni e garisɛgɛ dayɛlɛ la an bɛ to content i tɛ ne sago bɛɛ kɛ n ye yan. O ye tiɲɛ ye. I ka na hakilina ye. I ka bi hakilina ka ɲi kosɛbɛ. Vraiment to ka gɛrɛ maakɔrɔ la hali bi a bɛ permettre ka bɔ ko caman kalama. I ye kalanden nin dɔ fara i ka kalan kan. Ne yɛrɛ content na kosɛbɛ bi kɔrɔ. Vraiment n diyara n ye kosɛbɛ. Merci beaucoup. Ala bi tile hɛrɛ Ala garisɛgɛw dayɛlɛ Ala an to ɲɔgɔn ye Ala kanu sabati. Ami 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 ami. Nse. Ni furumusoman bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka kɛ nin ye. Sɔgɔmada joona fɛ i ka wuli i cɛ de i ka ko fɔlɔ ye. N y'a mɛn. Ne ka heure sera ka ban ne bɛna taa retard la. Ok, y a pas de souci. Ne ye daraka labɛn. A ka ɲi ni n sera baarayɔrɔ la ne bɛna ka don yen nɔ. Ayi. I b'a kɛ emporter. Muso. Là, tu m'attends. Ne dumuni ta ka na. D'accord. Ok. Cartão era da Xangri.
il est plus sûr. Et Zulega. Ma copine. Bestie. Ça va bien. Bestie, vini ga kursu ga ali ga fonyana. Yare, e fene ça ma copine. Pour ne kunna non ni fin de ça pour que ta surprise ge la su. Surprise ya. E ma betente ya no. Aya ma chene. Ibtaka nesu. Me yere na fon ta kalama. Bestie, me sebella de surprise ma chene. Ni ngoni o chene ga basawo. Ame shenwere de ma kono. Aish. Ibta nesu sa. Ibage surprise ma ge na fon ta kalama. Ma copine. D'accord, n'y a pas de problème. T'as là, à que t'es dedans. Itinyatena. Megana mama rega kursu gere. Ni mama ni so manyeta na de neso. Ko parce que on était à stage gero la kunega wulu kunega na kursi do khali. Ah Leila. Ma. Ika moni nyana sa. Ah, tara. Amage do ta nyoko yide. Aya makwe. O kuru. O tuma ko de. Bankere na de. bidan ngoni akokora. Wa nyana fana. Duje yimina bima. Wallahi duje yimina ko ni toire gida. Mazon ila kunu jena. Ko de. Awo. Hal ne bobo kana ci kuma kalama. Ibe senge ko juguma ere de tife ki lafia ma. Ibe senge ite lafia fe aldon ma. Ne ere be fe igi lafia bi ne te fe ga fushike bi ne kelima beke. Niko. Aw bidew. Ko la taw ko na ka fo ko aw de am mansaw yide. Ma tiere la ne ere te fe ga bana. E ko an ba do ngoni. Ko sigiro kelima ni. O bene de gundew. Am mansaw mala moti. Ni ya tila kibina ni mine kanesi sigide. Konti foike. Idaka fima korodu. Ma ti fushi ga bi ne ti to ga fushi de ga bi. Écoutez ya. Oh, na yo ba chute nyame. Ne ba. Ne ba goroni. Nyame ha. Ya fo jugamna ma kite yame. Nde o jarani. Ala ga sigiro manu ga. Ba taradi idala kuma yoyi. Idaka sarila. Samine rek me fakata moni ndo sama terum so masugulo. Ayo to mami ta na enfe. Imakuye. Eva. An fana ka tiɲɛ fɔ ko quand e ma ko kuma bɛ e datugulen bɛ so kɔnɔ ninnu kurusi misɛnnin fana ça va te faire du bien. Ne ko besti i b'a dɔn kuma dɔ la ha i bɛ ne contour la dɛ. N cogo di tan. I bɛ ne de défense ta o ye mama de défense ta. E yɛrɛ bɛ mama jogo dɔn. En plus ni i jɔ dɛ. Ne n'an ka chauffeur kɛri nana dɛ. Mais ne bɛ fɛ ne de ka segin ɲɔgɔn fɛ. E nana ni mobili ya. Ne ye taxi privé de commandé ka na yan nɔ. Ne ni e an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen komi e ka chauffeur kɛ bɛ yan n'o bɛ taga so ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. Ayi dɛ e yɛrɛ b'a dɔn kisɛw b'an bolo sa. An bɛ se k'o fɔ chauffeur kɛ ɲɛna ne t'a dɔn n'a sɔrɔ n'a bɛ kuma lakali kɛ o ɲuman ye mun ye e ni ne bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ ne b'a wele n b'a f'a ɲɛna n k'a ka taa so. O fana ye tiɲɛ ma copine. E yɛrɛ i b'an ka kisɛninw dɔn o tɛ se ka fɔ bɛɛ ɲɛna. Ouais là c'est vrai o ye tiɲɛ ye. Oui, allô? Awo, ne ma tila dɔɔni dɛ. Komi i kun ko k'i presselen don, i bɛ se ka taa so. Awɔ, i bɛ se ka taa so. Ayi, kana jɔrɔ. Awɔ, ne kelen bɛ se ka taa. Awɔ, ok. Ma copine. Donc nin y'a géré. Nin y'a géré. Mais i b'a dɔn, mama kun ko ko ne ka tulu san ne. Ne yɛrɛ depuis ne nana ne bɛ k'a ɲini ne ma tulu ye fɔlɔ. Non, tulu bɛ yan fɛ, tulu bɛ côté dɔ in na. De l'autre côté. Oui. An k'a lajɛ. Sinon. Ah, Besti. Ma copine. Cɛ Besti yɛrɛ bɛ forme na dɛ. Sabali sa e yɛrɛ yɔrɔ y'a daminɛ dɛ. An ka taa sa. E ɲɛ b'a la. Awɔ a bɛ yan. Ɔ i y'a ye. N bɛ taa n bɛ dɔ kɛ bɔlini kɔnɔ ka taa n'a ye fɛ. Ka dɔ kɛ bɔlini kɔnɔ ka taa n'a ye. E b'o datugu cogo di? A ye bɔli datugulaman. O datugulaman ye. I b'a k'o kɔnɔ. N b'a k'o kɔnɔ ka taa n'a ye. N'o tɛ mɔni ka d'a ye dɛ. Awɔ e tɛna bɔ bi ko ye ma. Ayi i tɛ bɔ bi. I t'a to ka taa so. Ayi i da i k'i lafiya ma. N tɛ mɛn o. Ayiwa baasi tɛ. N y'a mɛn. Komi sokɔnɔtɔ bilama a kɛra wajibi ye o. Nka ka to so kɔnɔ ka i da ten tɔ o fana bɛ n degun de o. Ma bi tile kelen tɛ fosi kɛ. I lafiya bi. N'i ye waatinin kɛ dɔrɔn n bɛ segin. Ma négociation tɛ nin na ko i ti nin ko bila tan. I da i yɛrɛ lafiya bi. Bi i ye patron de ye da. Ne b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bi. Tɔɔrɔ kelen in man di n ye o. A bɛ n fari bɛɛ de don ɲɔgɔn na. Fiɲɛ kelen tɛ foyi kɛ sama. Baasi tɛ. Bi ta kɛra kaso la don ye sa o.
ayiwa ne kɔni fara mɔni in kɔni a diyara e fa teliyara dɛ ma tiɲɛ na a diyara walayi ko mɔni ne ka vie mɔni ka di ne ami sukaro a ma tɛmɛ mɔnikuru kɔgɔra walayi wa kumu fana bɛrɛ bɛnna o diyara n min y'an sen da i sen da nɔ na yɔrɔ dɛ o de ka di n ye n'i taara i cɛla la kɛ n t'a fɛ n ka kumacogo foyi de mɛn tulo la i tɛ foyi k'a mɛn fɔ ma k'i tɛ se tobili la wali k'i tɛ se baara la o tɛna kɛ o ye maloyala ko ye dɛ o kuma t'a la ma n'o tɛ e tɔɲɔgɔn musomanin caman bɛ yen n'a ma kɛ sɛfan yiran ye wali kɔmitɛri yiran u tɛ se dɔ wɛrɛ la koyi n k'o bɛɛ n'a ta tiɲɛ don ni sunkalo makɔnɔ sera yɔrɔ la dɔrɔn mɔgɔw de bɛ girin ko kɔɲɔ wa caman bɛ n'u ka mɔni kɛ ta la ne terimuso dɔ yɛrɛ a y'a ka mɔni kɛ ta la ma mɔni kɛra to sirilen i lajɛ a dun taara somɔgɔw la maloya a y'u la maloya dɛ o bɛ ɲɛfɔ cogo di ɲɛfɔcogo foyi ma sɔrɔ i kana kɛ gɔ la fɔ ni bɛɛ jɔrɔ la wali mɔgɔw ka sanu ta dɔrɔn ka taa bolo kɔnɔ dumuni san na o fana ye maloyala ko ye dɛ o ma ɲi dɛ muso ma dɛ muso kɔni f'i ka se ka duman de bɔ daga la tiɲɛ i bɛ diya i cɛlakaw ye o hali cɛ yɛrɛ i b'a minɛ ka sigi so kɔnɔ walayi Sanata ninnu bɛ ka mun ɲini yan ne ko ka tan fitiri ka so jɔsi ne y'a jɔsi fo ka jɛ ka ko k'a ka so jɔsi wa ne m'o kɛ kɔngɔ kɔngɔ ye ne b'a ka baaramisɛnnin caman kɛ dɛ tanti a si so kɔnɔ na awɔ ani fɛn bɛ da so kɔnɔna yɛrɛ a bɛ si yɔrɔ min ne b'o jɔsi tuma o tuma a faamuna tila i k'a wele ka di yan k'a wele Maman tile nse kiri y'an wele Sanata taara an wele k'i ko ko ka na ni fɛn dɔ ye bi a ma diya n ye dɛ Comment? Oui. Ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Ça va, Bachir. I ma segin? Non, ma se segin ma. Mun nana nga demander stage de n'a sɔrɔ n bɛ se ka baara min na o fɛ. Ok. Problème t'a la. I ka dossier b'i bolo. Awɔ, o filɛ nin ye. Ok. N y'a lajɛ, ni Ala sɔnna a ma, a b'a to an bolo yan. N'a kɛra cogo min na an b'i wele ka nouvelle di d'i ma. Baasi t'a la. N'Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye, merci. Merci beaucoup. Ne bɛ taa. Ok. Bonne journée. Bonne journée. Merci. Merci. Abdul, demande stage cayara dɛ. Ni directeur m'a lajɛ de, an magoba de bɛ stagiaire la. A cayara. A camanba de bɛ yan. I tɛ tila ka jateminɛ i ka doni dɔw ye directeur kan. Après n bɛ tila ka taa yira a la, n b'a kuma ɲɛf'a ye. Oui, parce que an yɛrɛ mago bɛ stage kɛlaw la. Awɔ. An mago b'u la dɛ. Directeur k'a lajɛ dɔrɔn ka dɔw recruter. Awɔ. A ka ɲi an ma fɛnɛ. Awɔ. A ka ɲi entreprise ma fɛnɛ. Awɔ. Wallahi. Donc ka n'o bila ka suma ya mɛn. N'Ala sɔnna. Dɔw ta ka taa a yira la. Ok. N y'a mɛn. Amadenya ye fitini n buramuso ko dɔw bɛ yen aw yɛrɛ k'olu dɔw k'aw yɛrɛ sa aw ma se kuma caman na sa baarakɛla takun tɛ du kɔnɔ k'a ka du baara bɛɛ kɛ o e siso kɔnɔna baarakɛla de b'o fana jɔsi ne m'o kɛ kojugu ye koyi buramuso o kɔni ye kojugu ye sa n'aw bidenw n'aw ka bidenya tɛ o baarakɛla tun tɛ don mɔgɔ siso kɔnɔ fɔlɔ kuma tɛ ka taa ɲɛ da i si dilan kan aw t'a dɔn ko sekere bɛ mɔgɔw ka si dilan na
mɔgɔ nɔgɔ bɔyɔrɔ ye i sigila de n'a fɔra ko baarakɛla bɛ taama ka don e siso kɔnɔ fo ka taa e siso nettoyer nɔgɔnin a tɛ ko dɔw da aw ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ muso denmisɛnninya tɛ k'aw ta in cogoya la dɛ baarakɛla man ka cɛ ka jukɔrɔfini ko baarakɛla man ka don mɔgɔ siso yɛrɛ kɔnɔ ko ka taa jɔsi jango ko k'i ka dilan da mais aw b'i denw aw bɛ nin bɛɛ kɛ k'e cɛ ka k'i ta ye nin na vraiment n'aw m'a lajɛ ka changer nin tɛ musoya tɔgɔ ye dɛ musoya tɛ parili ni fini ɲuman don dɔrɔn ye o n'i sera parili la ka se kokajɛ la n'i ma se k'i ka sokɔnɔna entretien fɛnɛ kɛ o tɛ ɲuman ye dɛ fo ka baarakɛla bila o bɛɛ la vraiment kɔni ma diya ne ye. Ma yafa ma n tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Ne yafara nka ne b'i yɛrɛ kɔni de ye sinon ne ye n ta kɛ o hali sini sɔgɔma baarakɛla tɛ don ne ni n ka musokɔrɔbaya baarakɛla tɛ don ne si so kɔnɔ k'a jɔsi nin ye kɔni k'a f'i yɛrɛ ye i k'a bila i kunna k'a fɔ filɛbaga wɛrɛ bɛ muso la n'i cɛ tɛ kana to abada baarakɛla ka don i si so kɔnɔ kuma tɛ ko ka taa ɲɛ da i si dilan kan ninnu bɛ na u ka baara de kɛ u bɛ taa n'u ye min ye u bɛ se ka t'o lakale mɔgɔ dogoyɔrɔ y'i si so de o n tɛ fɛ a ɲɔgɔn fila ka kɛ tuguni. N y'a mɛn n tɛ segin a ɲɔgɔnna kan bilen. Seli yɛrɛ sera o an ka taa seli la seli yɛrɛ sera. Ini nih restoran kain. Nggak di tadi ini ada gitu. Pangatan gue ini ada. Iya, mau keluar deh. Oui. Ça va? Ça va. Comment va? Maman. Ah, Eva. Ça va? Ça va. Comment dit? D'acheter là. D'acheter non. Eva ka. Ah ouais. Ah ouais, baro la yande. Ah ouais. C'est bien ça. On y en a. C'est. Maman. Ada nana sɔrɔ e kun tɛ yan dɛ. Walayi ne kun taara n voisine fɛ yen. N taara n sen bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. Yɔrɔ sokɔnɔ sigi in kuma dɔ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn. Tiɲɛna a ma nɔgɔn. Awɔ ok. J'espère qu'aw selila kɔni. Ayi an ma seli fɔlɔ. A sera. A sera kɛ. Awɔ. Aw kɔni b'a dɔn seliyɛri tɛ mɔgɔ ma kɔnɔ o. A ye wuli k'aw seli sisan. Awɔ. Awɔ. An bɛna seli sisan. A k'aw seli dɛ. Awɔ. Ko ninnu o baile la a sugu da y'a kelen mama da y'a kelen de fɛ bila an ka seli hali bɛɛ bɛ n ko ninnu kɔnɔ n ko mama tɛ change koyi kuma bɛɛ de ye nin ye n'an ka seli tapi ta an ka seli i bɛ seli la ni ne ma yɛrɛ ne tɛ se ka seli ni ne n bɛna dɔ di ma kana dimisa Oui, allô? Ça va, comment tu vas? Ok, c'est bien. Ah, sur mon coin. Bon, pas mal. Ça serait à faire que donner. Ouais, bon. Ma cap ça donne quoi. Ni ma kangar di ni kunna. Iga deliban na Maria. So ni ma wardi ma. Ebe mu wore no fe. Ay ngasira to la yere di iga war ko ka bunturu ube akila ka fone be barake ide ya. Nenga ko ka chan ma de.
Il était fouillé, fin de la co, et Chadila, quoi, qui joue Marakana, Mokunaka, Nata Borata. A quand il reste à Cambe. Ni Madame Namoko de quoi. Moka Chibisaka Benkuma, tu m'avais voir Deli Mokuna. Il m'a fait finir Wari. Il donne pas ta Laila kodi abu tega ina marade abu ina maratori abu bi dem ma be ka 32 nyagamina na ci e fana kuma laba be na marake de o me ko mate do ima ala many cheese la ina katite mata wayaye ala ne tataw ima tare ala ada fala no sa kebaro waydu lebe dele ka daylali kan dem sanu yede se kontene ga seti e jabaru jiga warten na nen dem sanu tede ala nyaani ne fe ka gardi ka sanu wanduma ne ta fe kanu nyaani ne fiu ani barka e nyaya ala nuko ne donde e na baratori yen bunya kan karama fojela kelenta kan nyangunu don kan kungoto don kan minogo todo ayo ala de ko barka be se fen chamana de e ka doni mo yira nuna ko kana dem wala de ko kana dem wala ba su yere ko ya rabbi uto nyogombe desero mena ala ku temei uto nyogombe kon nafli yoro mena ala ku temei karo ala ka hakli sigida numa ka gardi ka sanu manduma karo ineme barka yi Lila carton Allez, Léla, tu tiens, il est double la dit là. Et voilà ma flamme. Déta. Et demande. Oh. Ker. You be careful from things. No, I forget in laboratory. Burlay. Mama fata kadia. Jono. Burlay. Burlay. Burlay tadi. Joy. Ko Eva diru? Jo. Eva. Ya Eva. Allah, kana ni presa. Dahil ngadu. Ale dalemu. Nete do.
Burlay. Ko e wari do. O me fila ni kuma kama. E ko raga to. Pablo. Burlay dahil sa. Tilega dentro. Niku fari bela. Biene bla dala miki kulingia dahil. Ni bulungi ko. Kalabanchi ne bayno. He. Ay udaraw. Ni mingi ni mula. Mama. Pablo. Papa. Mu fe borani kalama. Yore ya fe inafigi ini sarata on flabe nafigi. Ne ni tira. Hey danne. Ame ni e fana boto yemi. Niko. Nega bo nega na bo menye srala. E taleno le kama. Iga lebe. Ite fuila ya no snoko. Gardien et ventilateur. Pobare asanga. Ni faga. Afora ko ne ga du ina ko na dew ni du ko no fon bere la kana. Ore la ne ma ngaso ka ta ya. Be hey damne. Hey, yenga kuma mer. Mo shi kana boni kala mare. Ko lebe du kamare. No. Ni ma fi na gigi da boni ka kula. Yoro nya fi nyana. Allahu Akbar. Na fora ko e fani ba dalel no sokono. Ulu hakillat gelen no ko dimson jini me ulugulo. Kati bo ateta yorolo, kati fuido. Na fora ko de bo kata yala kana fo shu desert. Alaka dimma sabela jide kunna ulu ko kunkorota no dimso. Bogotiki ni santan ani woro. Wosi sera yalla jume. Allah. Hine auna ika hine aunga jamana la. Sanata. Mungera. Ai, fana ka ku bagre podo la. Mungera. Ai foi make. I parla sa. I woro edne de kle do mana. Edne de benendo be ba fo. Kasura ante dugu kle re. Sanata. Kongo de benela sisa. Buru fe ka. Kongo ba de benela wallahi. Burlay. So la ka tera asiya. Ita don sa. Comment tu tera asiya? Ni ete wuli komi. On était garde goria. Burlay so ma dumuni ga. Ifana te sabali sa. So fana ndara be fangile fe. Iba to jako ne ga dumuni ga parce que ne be sigida la ka mugo ka garde le minke ne ni marfatu be nyoy ne ni murutu be nyoy. Anga bara ndi bara no ne. Ti kala ga kuma do la fi ko dumuni be ba. Burlay. Nunu tere do follow. Mulu balia beke mo na baragero la nu esku bodo. Hey ala. Be kaba ko do ga no. Na afuni na woni nu tekele ya no. Foku ko so oriba. Hey. Ala. Akote ako bebe bastan sa. Ala. Nalega follow. Aiwa. Mulu balia. Hey. I know banini pew.
Nangan tila jona. Voilà. Bulu ko ne mo gansan ne ali odo na cɛ nana jɔ ni bɔmu ye yan k'a bɛ bɔmu ci ne ye bɔmu minɛ a la ka sɔrɔ ka taa bila ɲamanminɛ kɔnɔ. Burula o ma ci ɲamanminɛ kɔnɔ. Non a ma ci n ye n ka dalilu k'a la e b'a dɔn ne Burula i tɛ mɔgɔ gansan ye ne ye troisième commandant de ye n bɛna o dɔ d'i ma quoi o la hali ni mɔgɔ nana k'a b'i bugɔ dɔrɔn i b'a tigɛ neutralisation i y'a faamu wa nka yan'o cɛ ɲama i ka dumuni ko lajɛ. Burula ne fo ne tilala yɔrɔ fana ne yɛrɛ ne ɲɛgɛrɛ e ɲɛ b'a la ne ka baara ka ca ne filɛ baara de la. Tan sanata i ka fini yɛrɛ ɲana sa ɲama se ka tɛmɛ ka diya sa. Ah Burula o taa cuisine kɔnɔ dumuni min. Ne yɛrɛ ka t'o ta n yɛrɛ ye. Kɔngɔ t'e de la. I bɛ n kɔnɔ ni tilala. Patron muso ka ko ka jan dɛ kɔngɔ kɔni ni n bila kɛ taa tasa fitinin min bɛ yen dɛ dumuni min b'o kɔnɔ o de y'i ta ye. O ma se ka pɛrɛn dɛ. Burula dumuni ma d'e ma fɔlɔ. Ma dɔ wɛrɛ f'i ye dɛ n ko min bɛ tasa fitinin n'i taara dɔ wɛrɛ ta n da t'a la dɛ. Bi ta ko bi ta kana to ka pɛrɛn ne kunna sarata. Pourquoi comment? Ça comment? Burula e bɛ tubabukan fɔ ne ye mun na ne b'o dɔn wa. Hali sini pourquoi comment? Burula yɔrɔ n ye kanga da ye n kana tubabukan fɔ n ɲɛna. Yɔrɔ n ye kanga da k'e ka to ka tubabukan fɔ n ɲɛna Burula. Sarata ne. E bɛ ka min fɔ ne b'a kɔrɔ dɔn wa. Hali sini pourquoi comment? Kasi. Fala Lucasika Dunuya kono fala Lucasika Fanta fala bikasila Dawli Leila Mais on clote là. Quand même go. Ça va? Ça va Irene. Sur clé fayé. Te me tola. Il y a tammi muy sama yambi. Te me tola na gol TV. Gol wa. E jonga sigi folo. Te me isi sigoro se. Oui. Merci. E mo toki mata wala. E an toga desse saralla on gol bla. E kalam bla e mo mbe ga sega sara na bla. Muy so. Ga gol ko intoi. Foi man soro. Ti famne ngam so. Ne mo te me tola doroni ro. A jarani an fama no an fama na ka sinna kun do gere to ol don ke iski bi ya kaw don na man dugo sabna wo ko jien feme be mbolo wo ta fo manya na o ma ben sigo jona sigila o bita mun ko bolbol kare ko iski ban kartira muskorba ndo skura wi ngana do fa inte chen ni jonna fa ay ne te gan reaction na ni mu reaction tanto ay ne be dimisa aw kare wono ma wore ni ga telephone kan dimi aw kare wono mo ne tarake buna a problem bi ne de dala antina lafiya wo ga bi dala ne ga fo to agogo idu parla sambara wasagi wa Haga to ko di umna mune bi bolo sa i changer de gugo ngabara kurante wa ki boya ki nu jana baran kadi alhamdulillah haga to ko di nang ma fi awu mi akwa ni kuntige bara kuran baran na fayra te fa baare mare madli war sisi le no sa fere madli moy jien wono madli o war de o de be sorala wo doron tere mobili ba no yo mun tele téléphone mo be soro avion be wono te ko tige en même temps douter on be soro baran kadi alhamdulillah gogo fele ka kle bora bi ma kambe kle inshallah kle da merci beaucoup Papa. Eva. Resira. Ben. Pasti la kone. Bash fete ini masih lah. Alhamdulillah. Ikele me salon ono de. Awdre. Mata bara ora lari. Ay, nonula. Benyere lafiya. Mato ikoro ke ka jeni rofi. Abuko nyere saison wandale mala. Ba al na lebe tabara ora la. Mu won kadni ifene ga tukata iboro kayimo. Dego de. Oye, basite. Ika stage do. Akapsa. Ba ne te fege toro no kuma nyu. Mais anga stage mo gon fleni. Nu mo exploiter. Na gon na to la tanto e gon eti tosu. Nde. Kelende fiko famu. Ni yedege de ibe mo yoka sawalle. Wati hera soro ni masega. Ni koko kila amunyo. Ebi fika baranya do ni. Ni anya do mi bi lafiya. Bulu lay dusuka. Munyo. Ewuta. Awdre.
Nyame. Comme il goûte tomate là. Ah, non, c'est un bidon. Encore quoi, kabile. Ah, le père choco. Tu vas essayer de chocolat. Eh, ben, qui m'a gagné, né? Eh, le m'a gagné. Aji de solidarité à Volongami. Mais la naissance. Ala na ɲɔgɔnna nɔgɔya ye don jumɛn daga wuli ni mun kuma e kɔni b'a dɔn pɛrɛ ko ni ne bɔra nɔgɔ la e fana bɛ bɔ nɔgɔ la ne bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di k'o fisaya i ma han ne b'a dɔn Gugu i b'i seko kɛ mɛ a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di wa ne bɛ maga feere la ne tɛ baara wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ e tɛ baara wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di ka fɛn bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna sisan i bɛ tila k'i jɔ k'e bɛ maga feere la yɔrɔ o sisan musomanin ninnu b'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲumanninw de ye ka tɔw kɛ mɔgɔ jugu ye opportunité min mana bɔ a tɛ sɔn k'o saisi tiɲɛ tɛ ka to fantanya la yɔrɔ o de ka d'aw ye i dusu bɔ ka teli ne ne dusu bɛ bɔ dɛ baara yɛrɛ ye jumɛn de ye fɔlɔ ne kɔni tɛ se ka opportunité ko k'an ban ko k'o saisi ne tɛ se k'o kɛ o baara ye jumɛn baara ɲɛfɔ ne ye fɔlɔ sa ne y'a f'i ɲɛna ne bɔra ka baara in bɛɛ ɲɛf'i ye sisan ne bɔra ka mun ɲɛf'i ye e m'o bɛɛ faamu wa i m'o si faamu ne bɛ fɛ k'a dɔn baara in ye baara sugu min ye k'o de ɲɛfɔ ne san daga wuli kana dimi sa k'i dusu ka ne bɛ dimi i bɛ tan tɔ de sabali sa ko a ɲɛfɔ ye i ka mun ɲɛf'i ye a ɲɛfɔ ye sa baara ko in ɲɛfɔ ye na m'a tɔ ɲɛf'i ye téléphone na e ka ko bɛ tan ne taara a bɛna fɔ e tɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la masa cogo di Gugu yɛrɛ de dusu ka bon Gugu dusu ka bon sa Iye fala fanta soro manzi wasoja lama. Iye fala fanta soro manzi wasoja lama. Senge wimo bila kocha mabala. Senge namo bila. Ayo tunggu di. Ah? Ini kita pernah soal dengan entreprise lah, ah? Abi, ini orang jual yang mana? Ah? Ini benar benar kau belakang jual kau awas dengan entreprise lah, kamu akan jual, yang ni kan? Bisa suruh mɔgɔ dɔ de nana ka taga yɛrɛ Segu mɔgɔ mana dɛ mɔgɔ ne bɔra cogo di chef depuis sɔgɔma ne bɛ ninnu da la u ka wuli ka baara kɛ n bɛ k'u wuli ka dɛsɛ fo b'a fɔ ko n k'an b'u da la principalement Abi yɛrɛ fo ale n ka document diyan togo togo la a ma sɔn ka hali lamɛn yɛrɛ ko n ka taa ka bɔ a da la Abi a kɛra cogo di Chef an m'a labila an ka maaw ye kabini entreprise in daminɛna fɔ bi an ma deli ka sunɔgɔ baarayɔrɔ la mais ne yɛrɛ hali ni document min d'aw ma a kɛra cogo di Bon u bɛ sunɔgɔ la u ma baara fosi kɛ depuis dugujɛ la mais t'inquiète ne u bɛɛ lajɛlen ta dossier nin bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛɛ lajɛlen kɛ déjà n tilala a baara yɛrɛ bɛɛ la bi. C'est bien Aïcha, continue comme ça. Merci. Par rapport à vous, ni à là-bas, ni nous sommes comme ce là. Vous serez envoyé immédiatement. Ça c'est pas normal de faut chef pour na tableau gosi gan tout temps et mon famille na Nte gansen ah ne kon sera na bide Nte gansen on a bara perdu tanto fula O tɛ nin minɛ ko ɲɛw yɛlɛ n'o ya sunɔgɔ tɛla ni don yala aw y'o ɲɛw yɛlɛ aw tɛ aw ɲɛ bɛ yɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sunɔgɔkɛla ninnu nɛgɛ bɛ ci foyi de t'a la kɔnɔ aw sigi baarakɛyɔrɔ la a kɛ sunɔgɔ ye ne taara fɔlɔ bilahi tɛ hadamaden ɲuman ye
Aramado Mongo Salimi Kadi, et Mongo est sans bien entreprise in Kona. Il claliga canta fola. De tarafola o cam. Globala. Femme Aramadi Subaga, ni Sitane, Wandai. Ni Deni. موثقا Yere ma deli ka wari mugu bayire k'a sigi sigi ɲɔgɔn kan o de bɛ sɔrɔ du terrain mobili ba ninnu mobili ɲuman ɲuman ba ninnu bɛ minnu ye téléphone na dɛ ani avion billet kɔni ayi voyage de kɔ tigɛ o bɛɛ de bɛ sɔrɔ a la. Ko ka baara ko in ne ni fankelen ko ne ka sɔn ne fankelen ko ne ka na sɔn nka n dalen b'a la ko ka baara in bɛ sɔn k'anw dɛmɛ kosɛbɛ ni situation ma nɔgɔ hali dumuni an t'o sɔrɔ kuma bɛɛ a b'u ti ka baara sɔrɔ mais ne yɛrɛ t'a dɔn baara sugu kelen min de don k'u ti k'a ɲɛfɔ ne ye ka ɲa i n'a fɔra i bɛ san kurukara kɛ ka wari min ɲini k'i bɛ se ka o sɔrɔ tile kelen kabako ko don dɛ ne laban bɛ sɔn ka Gogo wele baara kɛ fɔlɔ su bɛ ka ko Tante Msou. Nti. Ça va? Non. Tante, e kun ne wele? Ne ba dɔn yɔrɔ si. Ne ka bɔ yɔrɔ la. Ne tatɔ ye min? N tɛ ka taa yɔrɔ si tante. N ma bɔ yɔrɔ la? Ayi. I tɛ ka taa yɔrɔ la. Tante ma ɲɛ de ya. Tante ma ɲɛ. N b'a f'i ye ko n tɛ nin parili sugu fɛ n ka so kɔnɔ yan ka fini ja i yɛrɛ la ten. Tante a ma ɲɛ. N y'a f'i ye ko n t'a fɛ. I bɛ ɲininka n'a ɲɛna kun jumɛn de kama sisan? O ma n m'a f'i ye wa? Tante komi ne tilalen don n ka baara la o de la ne fini in don kuma dɔw la ka to ka fini in don o de ka di ne ye. A ka di e ye a man di ne ye n y'a f'i ye ko n t'a fɛ e bɛ mun de kɔ? Foyi. A daminɛna bi ka kɛ a laban ye k'i ka nin fini sugu don k'a jɛ i yɛrɛ la k'i mɔrimuw bɔ fan bɛɛ fɛ i y'a faamu? Awɔ a mɛnna. I y'a mɛn? A mɛnna tante. N m'a mɛn. Tante ne y'a mɛn. Tante n'o man di a tɛ don tuguni o. E m'a fɔ k'a man di ka bɔ a tante. Awɔ e ka taa. Tante a banna. E ka taa ban. N'importe quoi. A b'a kɛ ten k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔw cɛw sedi n'a forme ye. I ta tɛ minɛ na dɛ. N'importe quoi. Orang cɛ cɛw cogo di? Kan jumɛn? Sɛgɛn ko ka yan. Basi sen e kɔni wagati bɛɛ i bɛ taa ni fini min baarakɛyɔrɔ la i bɛ na dɔn i bɛ t'i changer tuguni. Mais toujours normal. En tant que chef d'entreprise, directeur de l'entreprise, un chef n'est pas un chiffon. J'ai une très claire banni. Fini kelen tila kana tuguni mun na n'o ye fo n ka taa ka taa nagala dɔɔni o la propre la e kɔni b'a dɔn cɛ ma kuma o ye tan ye o ye tan ye mais sinon en fait ti yɛrɛ k'i wele fɛn dɔ la a kɛra cogo di
ngache contrat ouais bon dem sam do be Espagne olu be ta poubelle woluma donc nous fait mun soro ma bla en Afrique wari na kan ah terke era ko ci mo ko salam na be wa poubelle fana ma projet mo poubelle fana nga contrat ko la to il l'appelle là et ni kondo sabi ga biro kono bara ni do ni ne ga wo chedi mina expliquer na quoi minan do be ugo mo do be olu ga téléfili mo do be ugo ga fauteuil fili do bu ga gland fili mobile bala al moto re bala télé be bala donc lulu nana ya iba a blaga na Afrique do na mo ci ma be tata la mun ga fauteuil ta mun ga mobile ta be bala quoi maya ah le truc est chargé si on m'a fait toujours plan quoi de va bolo non c'est ça si drone mo manga si mana bororo ma ba mine ya Afrique do wo kono non c'est ça non d'accord non pour un tal truc ma fuma c'est je me voulons mais quand combien gagne jate que Allô Gogo ça va Bastila kon ela shini programme jumɛn awɔ shini suguba la i ka taa sanni la ah ok ne mago bari kun bɛ e la n bɛ fɛ k'i ɲininka ci dɔ la est-ce que i bɛ se ka tɛmɛ so fɛ wa Gogo sabali sa c'est vraiment urgent fo an ka ɲɔgɔn ye nin Gogo sabali yɛrɛ de Ala kama i jija i ka tɛmɛ so fɛ y'a mɛn Leila ma e kɛ ne mun jɔlen kɛnɛma ye funteni bari bɛ so kɔnɔ ma ni nana fenêtre de dayɛlɛ walasa fiɲɛ dɔɔni ka don ayiwa basi tɛ i bɛna ti da yan awɔ n bɛna taa n da ma n sɛgɛnnen don dɔɔni ne bɛna ji dɔ ɲini fɔlɔ ka bɔn n kan walasa k'an fari suma n b'i sɔrɔ yen awɔ bɛ n sɔrɔ sinon wallahi ah truc muso ka ko hein oui allô ça va ouais moi je vais très bien alhamdoulilah Dieu merci on se plaint pas on est là ouais comme d'hab ah mais ni président était qu'on a ni très bien rencontre là après je te reviens tout de suite hein d'accord il y a pas de souci merci aje ni ga tegem do ya ah terke cek mo dem la fini mari wa fitene do ha amro kun tene ga ko intrige je muso fere te bane ha no muso fere te ban cek ga ngaji mamba intu tu ga na ko na no amano ko do kuma ga cha no ultima ko intu ko na la c'est vrai quoi chenga je ande la ta botla amza ga che non terke ma fuma ne akilla cha mi anno cha anga bitan ke anno o dinni ke anga lafiya ere ko ni bitan ko sanga no wakati be ite so bolima no te wara bodi ko na ko ka dunne ko cha bodi ko na la ma fuma donc mi préférence ke anga tu anno cha anga do nyo nga suma ko no de boti nga suma be nga suma la busi de o me o ka ko yo ma e fere do ko no de non te do ne mi na to lo no abibe d'accord bito ni kilinda quoi non merci beaucoup ala bi soirée ke ma fuma problème fou ta ma fuma on verra bien problème fou ta d'accord Chérie, s'il te plaît. Oui. Ne yɛrɛ ma ko tun bɛ e la. O ka di? Awɔ, a ka fisa. An tulo b'i la. Ayi, i sigi. I sigiko la? D'accord. Bon, kojugu tɛ. Chérie, kuma gɛlɛn tɛ. N ka baarako kuma in de don toujours. Ne b'a dɔn ne y'a kuma f'i ye à plusieurs reprises, mais il m'a sɔn a la. On est mariés, ça fait déjà plusieurs années. Donc, n bɛ ka segin a kuma na, s'il te plaît. Ne b'a dɔn k'i bɛ so kɔnɔna dépense bɛɛ kɛ. Mais souvent,
ni mako bɛ kɛ 40,000 na e bɛ 20 di ne ma ou bien mako bɛ kɛ 10,000 na e bɛ 50 di yan ni somme yɛrɛ bonyana ka se degré dɔw ma i t'a di yan yɛrɛ i bɛ n to munumunu de la mais n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛn dɔ la dun n tun tɛna kɛ n yɛrɛ yan ka sɔrɔ n m'a f'i ye ka sɔrɔ n ma m'i déranger tuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ moloya ka n ka ci dɔw f'i ye parce que j'ai peur k'i ka n lamunumunu ou bien k'i kana a bɛɛ di yan ma e k'a to ne ka baara dɔ kɛ au moins a bɛna n la ɲɛnajɛ ne bɛ to so kɔnɔna na ten tɔ i b'a fɔ ko so parilan n bɛ ɲɛnɛfin n bɛ n to miiri dɔrɔn de la au moins ni activité dɔ bɛ n bolo ka kɛ a bɛ n ɲɛnajɛ en plus de cela n bɛ wari sɔrɔ n yɛrɛ ye ka n ka dépense dɔw kɛ ka sɔrɔ n m'i déranger e k'a jateminɛ bani s'il te plaît. Barako ne mena ka kuma f'i ɲɛna mun ne fɛla tɛ n b'a kalama mais n b'i deli yɛrɛ de e k'i hakili jagabɔ s'il te plaît. Chérie, s'il te plaît n ka tila e ka ne lamɛn bani ne tɛ ka biro ko kuma baara kɛ o ka fɔ ko fo n ka baara kɛ biro la o kuma tɛ au moins ni commerce dɔ sɔrɔ ka to k'a kɛ so n bɛ minɛnw lana n bɛ n ka feere kɛ n bɛ livew sigi mɔgɔ caman bɛ feere kɛ opposition de la ne fana bɛ se ka kɛ opposition na ka sɔrɔ ne ni mɔgɔ ma ɲɔgɔn ye ne ni mɔgɔ ma kuma ne dan ye dɔrɔn ka live sigi ka n ka minɛnw feere n bɛ wari dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye n bɛ n ka dépense misɛnnin dɔw ɲɛnabɔ et puis en plus a bɛ fɛn caman tɛmɛ n kunkolo la s'il te plaît ne b'i deli yɛrɛ de sabali yɛrɛ de. I tilala ne bɛ na fɔlɔ cɛw n'an m'a jateminɛ de n'an m'a to musow ka baara dɔ kɛ o yɛrɛ ye o kana na to ka kɛ sokɔnɔ parilan ye mɔgɔ yɛrɛ mana to so kɔnɔ i bɛ to miiri de la fɛn sugu bɛɛ bɛ tɛmɛ i hakili la et puis en plus a bɛ fɔ ko muso ye cɛ ka aide de ni muso ye baara kɛ n'a bilenna cɛ da la don min na muso bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ a ye ou bien muso yɛrɛ bɛ se ka dépense dɔw kɛ ka sɔrɔ a ma cɛ déranger mais cɛw yɛrɛ de banlen de nin bɛɛ la n'an m'a jateminɛ de. Gogo fene. Franchement, aga retard ko bi ni nga nege bore. Hein? Non, franchement. Non. Maria, bonjour. Ah, Gogo. Comment ça va? Ça va. Eh, fene, aga retard ko bi ni nga nege bore. No. Ah, mais tu l'as là. Oui, sur le gérant tellement que il fallait que il donne un snoro. Il y a avec elle ma Jona. Ok. Sinon, ça va, j'espère. Voilà, donne bien. D'accord. Nega chi, de nega ko yi sera ka convaincre. Si bon, en manaka, là essayer de la convaincre. En même temps pour rien voulu. Akuma abika commencer à milieu kuma nous font donc abika commencer à intéresser en bara na quoi. Donc du coup abina son droit avec son. Ah ça c'est une bonne nouvelle mais Gogo et ma décès. Décès. Déjà que e ko qu'on a maintenant donc ni fait on fait rien ire là. Et on va beira ou là kala convaincu Jona. Mais elle a convaincu, c'est juste que doute fitting d'oran y va là. Sinon, on peut dire qu'à son arabin. Oh non, je savais que je pouvais te faire confiance. Ni diarani. Parce qu'en même temps, Kenny fait c'est bataille à ce moment. Donc, il a fait fantôme de quoi. Mais, Warko va là, pour le chamaba de là. Donc, tout au chila t'es banco. Voilà, il va partir aider, il va insister au partir aider là. Sinon, je n'ai rien à livrer. Pour le fait là. Ah, je peux te faire confiance. Si, je ne vais pas te décevoir. Ah, sinon, il y a un codo. Ça va? Un pétrole bain. Ah oui.
ay war mugu dima war pariti nya fiyo gogo depuis ne ni ebe nyodo ali falila hein classe ni fait ali terre falila tu vois tout ça c'est grâce à toi na fa ba de ben ko ina anga milieu ni be continuer temps parti sangana il fait que grand dame parti n'est-ce pas fi dien fin be soro erelo ni iPhone 17 de soro voilà hein Burlay Tani Fani Burlay a fo e chogo be keni e be kle ban sunoko la ni 16 kono ya ne ko e ka baro kera dia ne mu des no Floru sona Burlay mobile josira est-ce que e ka yoro yere josira Burlay e chogo be takeni ya Burlay ne o de fi muni teni baranya I ba bla be ta mo ko were be na ai na ka sote daga sunoko ke yoro ire ai ne ba nyago ibi ne mi ne ngakuma ikulo be na ne mi takika ni daga sunoko yanko ni ta bara de kama ni ta bara ke ibi ta mo ko were be na ne ku des no la ko ne ku mega nganda ani ya ete sunoko la fi koronto kame nyinga sola wuli ete sunoko la ai kala banchi kala bandoko jola jole na je nyekoro kala ete sunoko la que ça soit la première à dernière fois nama danima ni sunoko na to ne bori ni Pablo che jie dungudo ibe boko do kalama tani kanu ke satani e boro ko barakat ni sa ha anga barakadi bi klimba sunoko la o te jako anga barakadi parce que ti bara la yon ani te sunoko la ko ete foi la duin kono ya dumini daga sunoko comme fura mi engardi mo la metu ka nike wala saka siga fura eta te me insan sokoma Pablo nasira Pablo vas-y ne be salamo no klube mangana akira to godi Pablo an so ha Pablo awa ni tani me fene ni ga chere be nyoko na be daga sunoko doro ni la ya ati bara la yon dumini daga sunoko depuis dugu jara ma bara foi de ke duin ngono ya itani o donc ne galon tike ay ne mo fode ay mama kana juro Burlay ya bana la baro be ganya abe gene ke ko Pablo ne ku nan yoro ni ma bana urum ne kangar din tene chefre la kangar din no ne ya fina baraka to lo ka benye fina mune mo mayre la no abe na ma fandra be gene no mama ayam ati gene ku bosa ta salongono du yɛrɛ ka kɛ kuma o kuma caman ne kun bɛ du min kɔnɔ u kun tɛ ne burula i kɔrɔ fɔ tan n tɛ sunɔgɔ la ninnu yɛrɛ de ka ko ka ca Pablo tɔgɔ yɛrɛ de dusuma ka go ne ni ma sabali ne bɛ walayi ne bɛ nin buga yan o wolokaw ka du in baara nege bɛ ne la de tiɲɛna hali 17 tɛ ne yɛrɛ bolo ni ɲɛna yɛrɛ de parti non ma chérie e yɛrɛ bɛ ɲini ka puissant ni ne ye i kɛnɛ k'a kɔrɔ merci ni i b'a kalama ko nin tɛ foyi ye n'i bɛ ka continuer a fɛ i bɛ voyage daminɛ jamana wɛrɛw i bɛ taa ye i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ y'a mɛn problème foyi t'a la hali mobili i ka moto kolonden i b'o fili i bɛ mobili sɔrɔ hali dɔw ye so jɔ a la dɔw bɛ yala ka taa Dubaï u bɛ galon tigɛ n bɛ commerce la an bɛ nin na et pourtant c'est faux u b'an ka nin milieu nin na d'accord i y'a faamu halisa n bɛna n banbali sa i b'a kalama ko ne ye fɛn o fɛn ta k'a don nin milieu in na bɛɛ kɛra fɛn ye dɔw ye so jɔ u ka village la yɛrɛ tu vois donc i bɛ banba a la kosɛbɛ i y'a mɛn n y'a ye patron Alvin i ko diyara a ye dɛ ne ka boss i ko diyara a ye kosɛbɛ i b'a kalama ko n'i sera k'a coincer kosɛbɛ k'a nɛgɛ a bɛ sɔn k'i furu cɛgana de don waritigi tu vois d'accord a man di i ka cɛ fɔlɔ ta
Yorakadi, ma chérie. Voilà. Donc, Clé Flaina, Mbiwele Tchola Okula, parce qu'il est en mission. Voilà. Donc, Nana Kaboa en mission. Mbi contacté. Kanani na Deni Tala. Chini Ninganga Tadi. Donc, ni sera koke. Mais Kadoba qui. Olem foi Tala, kana jolere. Eh, tu me fais confiance, moi. Je m'a délégué ngakuma bali, m'a délégué promesse ta ni maman timiao. Ça je le sais. Voilà. Donc et nana retard là, ni klala nga domini ni nga juila. Donc et puis encore ci galendo bene boulot. Donc du coup il faut que ngata o nyana bo. OK. Jona. Mais je suis là, dit anga nyoko soro yorina. Ya fa moi. Peut-être que mbese ga mouvement d'okere et tu vois. Et puis profite de quoi? Profite de ta jeunesse, profite de ta beauté. Tu vois un peu. Ok ma chérie, quand même là. D'accord, bye bye. Voilà, et courage ta hein. D'accord. Gros bisous. Bisous, bye bye. Nigga ko su ko ya ko la lia ga sonna. Parce que Maria wa bena karu bari to. Donc, ai ko su ko ya ko ya son. Sinon, amai. Lukasika dunia kona fala lukasika Fanta Lalia Namma ah ouais c'est bon même la bascule là Ma ah oui bolé Mami chogodi. Ah, tiena. Parla. Yoro. Nangila jago sa. Ali ibeni chisira fle. Yoro. Ali ko yam so grando. Ah, ma ay ne ma se free flore ma. Ah. Ife ne biga da mateme ko ko mai. Ah, bidon. Nganga wati la untu me furu en santan nan tan woro. Dogi de sa ko fa bebenya. Akira choko to don la ina furu. Oche. Ala ki bene kemi. Amina rabbi. Dusutuma cede kadina. Amina ma. Inshallah. Rangi me ben dusutuma ko. Awo. Ni ala sonama ala ko no ko yayi. Amina. Awo. Itirum so reka ko nyo ka be kemi. Hakilla eski ma bangon ni fo. O kuma fly de. E bi yoro don wayti yoro don de. Bangon ne do ma mbu wele sa ibaro mo titunu bi bamako. Kana ta tunu de. Ay titunu ma. Dugu may bi de. Ya gilla tiyo fun titunu. Ibo wele wa. Awo mo wele. Ayo bachete. Awo. O kuma ijo. Inga passé di Miami. Mo dum na jain. Awo. Wo chamba bo sotar ma passé là. Te me fly nyere. Aywa. Odina do sotar ma passé là. Bili ba ma. Awo. Ka to shuka ko ila. Ay shute ko na. Awo mi do ma sagita sanga ta. Ala ka furu ni shibe ha. Aba me ma. Awo. Ala do omne. Ala ki ira ka ala musani. Amina rabbi. Ma ala ka segini nyuma. Non, ma foi un garinga pour là quoi. Compliqué trop. Il te faut faire comme ça tout là. Ah, ni burlay ko en kele no kanere dabal bambi. Burlay to no na ko ngobe nyona. Ah, hablo. Ere, enne be fama sane. Hein? Il va faut quand tu s'occuper ngono. Eh non. Ça vaut une semaine. Enne te sigi ka boruke. Ante hakil na uyira nyona. Eh Pablo. Ota ka choko yede. Eh mon tiens OK. La kadni kasiga boruke fait tout do. Le barano ko ka chansan trop. Le market tout inte beni. Urubake. Pablo. E mana occupé chugo chugo. Akakai ka tani do kuru. Ini ne ka se ka sigi ka masala. Ha? Aw be ka nyine min ko. On sigilen be mi. O jolen to ye. Ana on me baroni mununke. Aba to be bo chama kalama. Akadi de masa bey. Ini de nga sigi. Ika blasira. Aw be gerele min kauna. Abe lafiya min daunka ala de bado. Ali na ma fa oyi. Ene ne be sigi. Ame baro. Hakilna munu benena. Ne ba fe. Hakilna munu be fene le ba fone. Akacha ala fe ite do fili kono. O menante baro kedu. Ibaro kono wano.
vraiment a jateminɛ hali n'a kɛra semaine kɔnɔ siɲɛ 1 2 ye i k'o koron an ka to ka masala o bɛ diya n ye kosɛbɛ awɔ inchallah baara yɔrɔ dun situation a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni d'accord a o de don dɛ a ma nɔgɔn sisan baara yɔrɔ kow ma nɔgɔn entreprise géreli ma nɔgɔn Didi ça va kɔri baasi t'i la denbaya dun i sunɔgɔra ka ɲa o diyara n ye ala ka tile hɛrɛ ala ka sababu ɲumanw kɛ ka garizɛgɛw fɔni nse ami yɔrɔ jumɛn taga don sugu la n bɛna taa sugu la n ka nanfɛn bɛɛ banna n ka kalo nanfɛn bɛɛ banna bɛrɛ tɛ yen bilen ni ma taa stock kɛli i bɛna taa sugu de la awɔ ok Eva dun a bɛ yen a b'a ka chambre kɔnɔ Eva wele ka na ale bɛ taa sugu la awɔ a wele ka na ne de ko ten Eva wele ka na a bɛ taa sugu la n y'a mɛn n'an a lajɛ ka Eva fɛn dɔɔni a tɛ ɲɛ o Eva tɛ se ka to a fa bolo koyi ni Eva tora a fa ka sira kan dɔrɔn Eva bɛ tiɲɛ ni Eva dun tiɲɛna dɔrɔn cɛ tɔgɔ tɛ fɔ muso tɔgɔ tɛ fɔ ne tɔgɔ de don awɔ an ka diyaɲɛ to an ni kan k'a bila ko dɔw la o ka fisa a ko la nse Eva ça va n y'a dɔn e kun dalen don ale bi Eva Oui, allô. Bonjour, monsieur. Comment allez-vous? Oui, ça va, n'est bien passé. Ah, et qu'on go na 8h bi, mais Emana il est 13h. Ah, mais monsieur, et qu'on go fone yana rabla. Emana prévenu fouche bi, week-end n'est te barake bi. Ah bon, excuse koto là, on était barake mené et marono, pour que ega segana. Et qu'on ma kebe na 8h, à mes 13h de la 500. Ah, mais ami ñoko famnya di. E fene ba essayer ka neta famnya ne nana ere kama sino nete bara ere bi. Ere koso ne nana bara ere la bi. Aba essayer avec ko do dabla sa e maro ni manogon. C'est vrai que même si les clients sont rois, bunya fene te meni kan ou bien. Ne respecter parce que e ko ne mako c'est très urgent ne kana ne nana e kamadi. Ah franchement on manye. Ni kunya fo ne nyana kabla nkumba amba to don were la ah ok problème faut je la nyame ok bonne journée merci ah non 600 clients kabakori do e maro ni mo go toro sa kane blaga na weekend ni do alinte barake men na le fle imana imam prévenir ma fouy fonyana okay. Eva iti bolo da ikuna a fɔ e ta cogo bɛ to tan Eva iti miiri k'i tatɔ don cɛlasigi la du dɔ kɔnɔ don dɔ dɛ Eva e fa ka diyaɲɛ min n'a bɛ k'a ta ka da i kan ni e taara cɛlasigi la don o don i bɛ sɛgɛn dɛ Mama ne ye mun kɛ n'i ye mun kɛ i wele kun t'o ye Jenny nasɔngɔ d'a ma Eva ka taa nan san bi Mama n bɛ se ka taa san ayi n ko ne de ko k'a ka taa san a bɛ mun na n'a y'o fɔ ne ko k'e ka taa san dun i bɛ taa san de o e se ka to so kɔnɔ da ka sunɔgɔ ni dumuni na o Eva e ma ne furula jɔn de bɛ taa ninnu k'i ye Mama Sanata tɛ yan Sanata bɛ yan ayi ma Sanata bilatɔ de e ka kɔɲɔminɛ na Sanata b'a ta de la o bɛ k'a ka cɛlasigi baara de ɲɛsigi n'i ma tɛmɛ sisan ka nasɔngɔ minɛ sisan ka taa nan in san n bɛ fa tigɛ ka b'i ɲɛ na Mama yɛrɛ de kɔni o tuma Sanata tɛ yen nɔ n ko Sanata tara o de kama kuma ne marabala ye ne ɲɛnama dala minɛ Pablo nin to in sa hali n'a ye nin bɛɛ kɛ a bɛ taa nin na kelen san e bɛ na k'anw bolo mun mɔgɔ sugu ye k'i lajɛ ɲɛni fila la n'i fa bɛ k'o kolokolo la o tɛ kolokolo la yen koyi wari d'a ma ani baarakɛla ka taa fɛn ka taa chauffeur ka taa bila ne n'a bɛ taa n'a san ɲɔgɔn fɛ tɛ foyi ɲɛ sunɔgɔ kɔ
wallahi ne ne nin den to ayere ma nin den be tie fu wa to ko tie ntai fa ma no de parce que ta ko mo e va yo ya be sunu wala ha ali ni na san mai wat sigake e ga to tamba abina be ke kilengelo atanga afa ko ni tie anga bangodi ne ba bla bela kilengelo wa ba ke bar na ma ke ne de ta ya to ko tie yo non on be pour no de pas de nous peke ne te na le la me Fanta falabi kasila. Imaro ko ni babin sirinu fana ka dogon sa. Aye. Hale karamani. War koy. Amma daba ñu manga ma koy. Ancle. Mse. Gogo. Eni fama sa. So mo obedi. Ko di bachitila. Kan blatan. Mama bla oui. Ma bene beta su. Mi ngali ka foki bora. Ay ni kon taraso ko ni mani soroyi. O kora ko me sugu de la. Awo. Sona am jara fama. O wallahi kara fama yi. Ko di bachi kon tila. O jarani. Ambia. Wallahi. Awo min kuran na le unde do. Awo. Be se do ma. Nay wan am na warni ni. Ayo bachi do kuma alaka war ko no ya. Kana to ko fama ma koy. Na to ga fama. Na la sona ma. Sugu Warti dugu ko no koy. Sugu mandi wallahi don do ane ra kunna na lila no fo ka terum choro ka kunyo baby ako kabito kunyo rola amana biyanno awo lila fene ali fene taramu ma wule ya awo ma wani kunya wule me akumoni makabe surano ayati annobi atara kunyo rola awo ayo bashite kana to ka fama amade na la sona ma ngo awde benen labbe nawe asro doro aw ba donina ok malaka barka dawla amin namu gogo ni saka ke sanga ni wati esa sabali sa ningacha akacha sa Allah gogo edu ene bombi ko ni ay ni ko ni ala sonde saw kam ne na hal ne ramadati ke folo kana ne boni wafla ebi ne bi dugo kala ka uso ala ka uso baka uso ala ka ni sababu nyuma be ndogoni kan donta ala ka here kana yo koy ajaranya ala ka jalay amina rabbi aywa basite sirabi bulu okuma ala ka na uso kambu fo komi ka mo fo alala ni jarane bi ndogoni ala de chine makoy wafla aya tita meninka nangani shori ya folo ne mami kabrinda na hali mandate ya mo manyi ninga mubiku ala fonte barkalay Voilà, papa. Ne kun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'e ɲɛna. Papa i b'a dɔn dɛ, mama bɛ ne lamɔlenya jama la kuma bɛɛ. E mɛ nin bɛ digi ne la sa. Ne tɛ. E n'i ba kɔni. Mana ko dɔrɔn. Papa ne bɛ sɛbɛ de la koyi. Wa kuma bɛɛ a bɛ ne bila baara la. I b'a fɔ ko baarakɛla tɛ yen nɔ. Hali jini yɛrɛ bɛ yen nɔ. Ne dun ne filɛ yɔrɔ min na sa ne hakili bɛ n ka stage dɔrɔn de la e yɛrɛ ko papa ko ne kana na baara foyi kɛ ko ne ka n concentrer n ka stage kan. Leila. Leila. Nam Abu. Abu, ça va? Ça va. Chez Tegana. Magobila. Oui. Abu, ça va? Ça va. Quand vous êtes hier. Oui, ça va. Leila, on est venu wafle. Et qui dit que mobile ta, il a tout à la. Abu,
Abu e sera ka miro la cogo di? Ni minɛ. Abu e de ye so in cɛ ye. E de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. Problème mana wuli Abu e de bɛ a ɲɛnabɔ. E bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ne ni ma ye. E ka nin minɛ a mago bɛ e ka tɛmɛ ne kan. Ne bɛ débrouiller ma kɛrɛfɛ. Ne ni ma bɛ feere misɛnnin minnu kɛ o bɛ ne bɔ. Tiɲɛ don ne y'o fɔ n kun t'o kalama nka kana jɔrɔ i tɛ bila baara la bilen o banna. E ko tɛ yan an ko bɛɛ to yen sa papa ne yɛrɛ ka telefɔni sera falen ye dɛ ne terimuso ninnu bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ 16 ni 17 de b'olu bolo ne bɛ 17 de fɛ. baasi tɛ e mun ye ni kalo sara n bɛ telefɔni ɲini i ye. ni kalo sara i bɛ 17 san a jan. i concentré i ka kalan kan. n y'a mɛn. ka stage kɛ ka ɲɛ. mais 17 bɛ san ye dɛ. n'Ala sɔnna. Abu ne ni ma bɛ an seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka e dɛmɛ fo ka taa fɔ don min na Ala i ka tile bɔ. Lela e bɔra min bɛ ka ne tɔɔrɔ o ye ne ka e ye sugu kɔnɔ feere la k'a sɔrɔ i ma se k'i ka ɔkɔli laban. Ti foyi sa kana to ka miiri olu la kojugu. N'a faamu i ka kuma in diyara n ye i bɛ se ka taa. Fandanga soro mazi wa soja lama Senge wimo bila kocha mambala Senge namo bila kocha mambala Senge maji Hey evala fandanga soro mazi wa soja lama Chérie, il y a ton téléphone qui sonne. C'est lui qui t'appelle à cette heure-là. C'est un collègue de travail qui me dérange beaucoup. Collègue de travail. À cette heure-là. Il va à la salle. Chérie. Il regarde. Attends à ça. Tiens, c'est ne bɛ se k'i tromper cogo di kana bila i hakili la Ala ka baaraw yiriwa Ala k'aw sago d'aw ma Ala k'aw kisi k'aw tanga nse amina yarabi mɔni sumana tɛ dɔ min ayi Abu dɔ min sɔgɔmada joona fɛ ka soli ka bɔ ka sɔrɔ fɛn tɛ i kɔnɔ a man ɲi awɔ a bɛ mɔgɔ garijɛgɛ siri mɔni min a sumalen don nin ye mun ye ayi Abu nin ka ca sa nin ka ca sa aw ka ko ka ca Allah Ala kira awa ni ce ni baraji a bɔra nafolo min na Ala ka barika don la Ala k'a tugu i si la Ala k'i sɔn Ala k'i sɔnbagaw sɔn Ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye ne ka wari d'e ma o sera nin bɛɛ dugawu la a sera la dɛ ni den min y'i dɔn i bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ ne tɛ foyi fɔ ne kɔni bɛ dugawu de k'aw ye dɔrɔn Ala k'aw sɔn dɛ a n'aw nɔnaw bɛɛ lajɛlen ya Rabi Ala ka hɛrɛ k'aw ye ayi dɔ min i kɔnɔ kalaya dɔɔnin sa
i kono kalaya dɔɔni dɔ wɛrɛ tɛ mɔni ji kɔ ami a jara ko di layila ka mɔni tobilen don ne kɔni nana awɔ a suma dɔrɔn ne bolo nge ta do n'o tɛ ni million tɔ fɔ n tɛ wuli ka bɔ a kɔnɔ o ko di dɛ ayiwa baasi tɛ a jara amina yarabi ala ka tile hɛrɛ k'aw ɲɛ yarabi ka segin n'aw ɲuman ye ka kisi ni tanga kɛ ɲuman taga ɲuman segin nse amina yarabi ayiwa n'i sera i ka n kunnafoni k'i ɲuman sera o bɛ diya n ye awɔ ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye ala k'aw bɛɛ sɔn. Ni ne fɔra dɛ i ta ni walita i bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen de mɔgɔ t'i ta den dɔn mɔgɔ t'i da den dɔn ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye yarabi ala k'o kɛ k'an dɔn a bɛ kɛ cogo di kɔni bɛ dugawu de kɛ ka ala barika da don o don masa ramani nin kɛra ɲɛna an ta ni walita yarabi u kamana ganko ala kanu to ala dɛ u nɔnaw bɛ dɛsɛ yɔrɔ min na ala k'u tɛmɛ ye nin kɛra e ɲɛna o kuma wɛrɛ tɛ ne da o ne bɛ fo de kɛ waliɲuman dɔn sanga ni waati ala a barika ye so fara tile k'a barika ye yarabi a barika ye foyi fɔ foli. Bonjour, chef. Mungera. Agradi. Agradi togodi. Kɔnate kɔnɔ ko i bɛ se ka don ne ka bureau kɔnɔ togo manija ka bɔ togo manija de. E bɛ ne ka bureau kɔnɔ sugu fiyɛ de yan. Que ça soit la première fois et la dernière fois k'i ka don ne ka bureau kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a da kɔngɔ i tulo bɛ na. J'aime pas ce genre de truc. I na kun ye jumɛn? Non, chef, o tɛ ça. Juste n kun tɛ fɛ k'i déranger dɔrɔn da ta boutique. Pas possible. Mun de bɛ yen? Bon, comment kɛra ten n kun ye n bila ka dossier ninnu enregistrement kɛ a filɛ nin. I bɛ se ka taa. Nin kɔnɔ ko cɛ bɛ sɔrɔ tantogo de la k'i fɛn kana k'i bɛna aw ka patron séduit directeur ou séduit n'a bɛ kɛ tantɔ san b'a sɔrɔ directeur bɔra directeur la han n'a muso y'i ta yɛrɛ ye yan i bɛ baara kɛ nin bɛɛ kɔfɛ yan nɔ cɛkɛbɛ j'aime pas ce genre de truc non ne ka baara kɛ a togo la o de ka di ne ye voilà ni yɛrɛ bɛ fɛn na n b'a f'i ye i bɛ taa rectifier. Fan sɔgɔma. Restaurant. Reste. Wa ne yɛrɛ mako kun b'e la o. O ka di? A ka di. Ne sigilan ta ka na. Ayiwa, juguman tɛ. Eva ka ko de don. Eva ye mun kɛ tugun? Baba, ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ma yɛlɛma don Eva ka éducation na ne ma foyi de faamu Eva ta nin na n'a fɔra ko fɛn fɛn mana diya den ye ko e b'o k'a ye
yɛrɛ kɔni tɛ foyi bɔ Eva ta la o man ɲi sa. I ka nin fɛn denmisɛnninw ma kojugu fara Eva la a t'i ɲɛ sira la a tɛ bila dɛ. Wa e yɛrɛ b'a dɔn Eva ye muso de ye don dɔ an jigi bɛ Eva kan k'a kɛ musoba in de ye jamana in kɔnɔ Eva bɛ taa cɛlasigi yɔrɔ de la n'a fɔra ko ko tɛ bɔ Eva ta la du kɔnɔ ni e ko min Eva ko min e ko o i fana k'a jateminɛ dɛ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ jalen t'u ye ka tila k'i ɲɛ bila a la dɛ ne kɔni b'a dɔn Eva ko in a tɛna se ka to tan bari ne y'a ko to tantɔ e bolo ni Eva tiɲɛna don dɔ ne de ka kungo don n kɔni bɛ min f'i ye i ka fɛɛrɛ kɛ an ka Eva dilan Eva mana fɛn fɛn ɲini e fɛ e b'a d'a ma hali ni Eva nana fɛ ɲɛna sisan ko miliyɔn i b'a ta ka d'a ma o fana man ɲi sa bisimilahi rahmani rahim mun kɛra mun de yɔrɔjɔsi ko kɛra yɔrɔjɔsi ko jumɛn de kɛra yan n ye ɲininko de la e delila k'anw ye dukɛnɛmana na kuma la ni cɛ bɛ kuma na i bɛna yala yala an dala ko yɔrɔjɔsi o ye mun ye n ka nafigiya bɛɛ de bɛ daminɛ aw fɛ tantɔ de mun na i b'an tɔɔrɔ mun de la i nɛ minɛ n ka kuma fɔ ni mun ye que ça soit la première et la dernière fois n'anw sigilen bɛ yan n tɛ fɛ k'i ye e kulo bɛ ne na i kulo bɛ n na tɛmɛ ka bɔ yan mɔgɔ lankolon ne kɔni bɛ min f'i ye Eva ko la n'i ma Eva ko in ta ni hakili ye Eva bɛ na sɛgɛn dɛ Eva tatɔ don cɛlasigiyɔrɔ de la Eva tɛ sokɔnɔ si ye yan k'a bɛ to yan dɛ donc n bɛ min f'i ye i jija an ka Eva mara. Ne bɛ n ka wari ɲini denw de kama n'a ko a tɛ se ka baara kɛ a to yen an bɛ baarakɛla dɔw bɛ baaraw kɛ so kɔnɔ o sera nin na wa. e b'o de fɔ n'a ko k'a tɛ baara kɛ k'a to yen Eva tatɔ don cɛlasigi de la o nka ne kɔni bɛ dɔ wɛrɛ dɔn ne kɔni tɛna Eva to i bolo i k'a tiɲɛ ka di ne ma bari don dɔ ne de ka deli de ne min f'i ye o y'o de ye. Tanti? Tanti? Era de ver. Tanti, não me sou uma diária. Eu sou uma diária, Tanti. Oh, what the hell is that, Tanti? Ai. Mama. Bili wa. Saya bodu de la. Tata ke fruto tole. Ate koi. Voilà ça. Tanti. Est-ce qu'on peut fruto fait? Ali ka ke binana shekle so mo na bo wi. Sanata. Afo ko ele fruto fait. Afo ko ka sa ka cha ele ka wale ba se fruto ko fa le la. Okay, ake binana lai. Ai mo ga nta. Tanti wota.
in ce koyi tanti tanti kai koyi tanti me jara di awo ma sassan Tandi bama furukera mana goye tandi tandi bama furukera mana goye tandi tere furu mi every night little son in fawa gogo kan mami Bashitila. implore Ya kunu ke. ik mami Mi anke bitan. Donc be nyosu suru le yako. Al sawa ko nyosu ba de ni. ha Be fani ke ya. e ga alaje ba fuke nere kunte nyosu suya ibira filiere mana terum son Ni. sigara be folo Okay, na sige. ni buteni Gorachila. mu yikulung ka sin ma ambi terum son Enfin maintenant, donc on a billet. enfin manasa Comment je me mets? yim black en fouette ça va La nouvelle, je me mets. alhamdulillah on est là bien D'accord. comme d'habitude Donc, il vient d'avoir on est barré comme un potent. ah oui angli bala Donc, on a nourri là. Il y a un barré de machine. shuna watelia Katelewa. Mama tele. bara so jumando ni we ganya fanita Na anya shi. Baram ni bara gente. Serious. Chauffeur bara. Chauffeur bara mu ibita. Ini chero représenter ni rona. Donc ni représenter là. Avant c'était une boisson ni. Na boisson ma baro ke après wardima. Passe. njelu nyona Million kili, million fla, million sabat. daga wili imenanka nodo a wili kana ngana dala ka baroge doroni jimindo Ka wili kana dala to ko ma fo ite jin kalama. Ni ka wili kana dala. Na soro wili kana dala bara iblia. Na ore bena na yano barala. on minute ko bara su fam katan si ka baroge ka jimini o kon dam se ka baroge dala ka jimi Ni nyira ibe bara no fe tare ko ra no fere. Bara bi tay nari abu baroke. Abana warbe dina. o ko yɛrɛ de tigɛ ne kumine ka taga ten an ka taa baro kɛ ka jimi ka wari di ne ma A tege kumina tuguni. Donc e be nin bɛɛ la kɛ. I tɛ fɛ ka i ka vie falen. Est ce que taga ɲɛ bɛ e kɔnɔ. I tɛ fɛ ka a ka bɔ lɔgɔse la ka taa aw ala la so jɔ ka yɛlɛma yen nɔ. I tɛ fɛ k'olu kɛ a. gogo e bɛ ka ɲɛnama ni abu kɔ de e b'a dɔn olu tɛ sɔn ne ka chauffeur bɔli ma gogo e bɛ ne ka situation bɛɛ kalama Leila. Mare abu de bare n t'a dɔn. Kuma bɛ kuma dɔ di e da kɔnɔ. Ne ɲɛna i bɛ fɛ k'i ka vie falen. I ɲɛ bɛ ne na. E tɛ ne paratiw la. Téléphone ne saki lɛ. ne ɲɛ b'a la kɛ 17 bɛɛ de b'i bolo Ne t'a la. N'i kun ɲɛ b'a la kɛ i bɛ ka kuma min fɔ i t'o fɔ. T'o fɔ. n y'a mɛn sisan taa nɔ de yan ne ka miiri I b'a dɔn dɛ yɛrɛ mɛ i bɛ ka ne énerver. Ne tɛna temps foyi d'i ma. gogo e yɛrɛ de dusu ka Non, bon non. temps di yan sa Ne tɛna temps foyi di ma. gogo sabali sa a taa nɔ di yan ka miiri Ne tɛna temps d'i ma. I b'a dɔn dɛ e tɛ mɔgɔ dɛmɛ ta ye. Ne tɛna i dɛmɛ bilen parce que mɔgɔ caman de bɛ ka nin opportunité ɲini. Olu tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ. E y'i diya e terimuso ye nin ne bɛna fɔ ne bɛ e branché e ka se ka wari camanba sɔrɔ k'i bɔ nɔgɔ la o bɛɛ la i t'o fɛ ko sufɛ baara dɛ maa dɛ karisa dɛ kan ye tantɔ kan de. ne dun na nin ko in kɛ cogo di Burlay. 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 Burlay tara gadi yana kama wetara sunogole kama. E tara ke ka yoro kolosiyo. Do tsaka dongana fembe sauf minen be cheke tare to sunogola. Burlay.
Ni tono walima tani n'olu bɔra so kɔnɔ sisan ka n'i sigilen sɔrɔ sunɔgɔ la ka fɛn bɛ gɔrɔntɔ. Est-ce que i ka baara in yɛrɛ ka di i ye yɛrɛ Burulayi? A ka di kan'o fɔ sa Sanata sa i fana kan'o fɔ sa. Burulayi wa i kelen tɛ koyi e ni ɲɔgɔnna gardien baden de bɛ yen a b'a layidu ta k'a bɛ mɔgɔw ka so kɔlɔsi ka sɔrɔ k'aw sigi sunɔgɔ la dɔrɔn aw bɛ tilen ka sunɔgɔ o tɛ sufɛ sunɔgɔ bali wa a dɔw yɛrɛ la u ka baara bɛnnen don gardien dɔrɔn de ma e filɛ k'i sigi sunɔgɔ la tan ni min bɛ sara n'o ye nin ye a bɛ diya ye. Ka d'a kan e ni ne bɛ bi i b'a fɔ ko balimamaw don e ye ne bilasira cogo min na bi a diyara ne ye kosɛbɛ ne fana bɛ se k'e bilasira sini tiɲɛ-tiɲɛna jo b'i fɛ patron dɔrɔn tɛ dɛ nin du in n'a kɔnɔfɛnw ka fara dudenw kan a bɛ i n'a fɔ nin bɛɛ ka lakana bɛ ne Burulayi de bolo tiɲɛ-tiɲɛna ne ni sunɔgɔ ma an ka baara in fana sɛgɛn ka bon koyi fo mɔgɔw fana ka an lajɛ k'an ka baara in sɛgɛn dɔn an bolo ka valeur kɛ an na quoi. Franchement, je ne suis pas d'accord. Tan ne ma ye sunɔgɔ kɔ wagati de b'a la o mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ sunɔgɔ nka kuma de b'a la. Si filɛ na ne yɛrɛ de ɲɛ yɛrɛ de dɔn ne t'a dɔn fɛn o fɛn i mana yɛlɛ cogo o cogo a bɛ cogo to ma ne Burulayi bɔ ɲɛ la. Mɔgɔ si de m'i bɔ i ɲɛ na i ko sunɔgɔ min ka di o de b'i ɲɛ na ni teraka bɛ sigi e Burulayi kɛrɛfɛ wagati o wagati Burulayi tɛ sunɔgɔ teraka bɛ kɛrɛfɛ mun bɛ kɛrɛfɛ foyi k'i sigi dɔrɔn ka sunɔgɔ sotigi yɛrɛ tɛ sunɔgɔ min kɛ e de b'o kɛ. Cara yang kosong, sementara kantor nyawa, ala hidup ini segala macam yang dibalar. Nasi orang lagi tes bisa. Alhamdulillah. Ni na de basu bina fi yalla. Wili ki jogom na. Muna, ngara. Ba kan jogom si ya. Libjão kala le me fɛn kɔnɔ. Libjão kala le me fɛn kɔnɔ. A sigi tabali sanfɛ. Ayi n b'a sigi sisan. I la se ka taa sigi. Awɔ n b'a sigi sisan. Burulayi. Fɛn min ni ne ye nin dennin jalanin sɔrɔ ne bɛ nin ta dɔrɔn k'a kari fila ye quoi. Ale ɲɔgɔnna saribagatɔ tɛ yen. Burulayi. Ka tile bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la e bɛ nin jɔ k'i b'i da sago fɔ ne kɔmana Burulayi ma ni ko n'a cogoya tɛ quoi. Ne ma ne lawuli san ka bɔ sunɔgɔ la o y'i ko dɔ e ma se ka min fɔ o ɲɛna o ko dɔ ne bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i b'o fɔ e Burulayi. Baara de b'a ɲɛ don ɲɔgɔn na. E sama ka bɔ ne da la sa e sama ka bɔ ne da la. Non, Bestie. Moro yaro kaino. Waye da decoration na. An kaine. Do pa yabi yere ke ba fete ni doni. Dugu restaurant ma be ki sebe ni de bu. Yere ma be kala mo. Et puis dans tout ça, yoro de bisakele na na restaurant e bi ta ke dum mo so duni. Ndi se kan wa bo ka kan sigi ko dum la gere bashite. Ya na sanabi. An tike wa dum ni. Ese mi tike ko le no, le ko tike ko. Je le vois pas le nous là. Comment venir là quoi? Aywa, ana wa. Nangi la je. Kane la je wa. No Bestie fene ya dani. Tu quoi dum ka de trop. Tu te jega là. Abele ka wa. Dewo kan to comme dum ka de trop là. Eva. Pablo ile abini faga. Sasa mara kwa buli joni yangu.
yɛrɛ bɛ ka boli mun na Eva? Ne si fo ka n ka cɛkɛ jan kana. E yɛrɛ m'a fɔ ne na k'e ye Pablo ya. Ni ne Pablo ye ko mun sisan nɔ? Parce ni Pablo tun ye ne sɔrɔ yan, Pablo tun ye ne faga de. K'e faga wa o tuma e bɔra e ma fɛn fɔ so wa? Ka fɔ so wa i na cɛ ne bɛ se ka fɔ maa ɲɛna ko ne bɛ na. Ma bɛ sɔn o ma. Ne y'a fɛ ɲɛna ɲɛ kana to ka bɔ ka sɔrɔ e m'i sara sa bɛ se. Kuma in dabila an ka taa ɲɛfɛ an ka taa taxi privé ta yanni ninnu ka ci. Ok an ka taa sa. Oui, allô Maria. Non, ça va pas. Il ne veut pas. Il y a qui est un peu d'abord. Ne m'a fait galon de faire. Non, on a tout là. Ok, nous nous fions. Il n'y a pas de séance. Ne ka sira tɛ k'a faamu yɛrɛ de ne ye mun f'i ɲɛna ni ni dɔ de ka se a su in na a banna kuma caman de kɛ ten ok ne t'a dɔn nin ye mɔgɔ nasugu min ye quoi chaque fois nkalon tigɛ ba mɔgɔ kunna n dun b'a dɔn nin ye a ka kuma laban de ye ni a ma na nin su in na dɔrɔn an ka ko bannen de. E bɛ ale bi de. Awɔ. Ne ka Eva kɔnɔ n kan k'ale bila ka taa stage kɛ yɔrɔ. O ka ɲi. O ye nouvelle jumɛn ye o ka ɲi kosɛbɛ. Mais papa a bɛ wagati bɔ sisan Eva ye baara daminɛ entreprise in na. Mais pourquoi entreprise mɔgɔ ninnu u tɛ k'ale déplacement ni di u ma? O fana ma nɔgɔ dɛ. Ni yɛrɛ y'a ye fɛnɛ bɛ yen chauffeur bɛ Eva bolo minnu bɛ taa sotarama ni moto taxi la olu ta ka gɛlɛn o la dɛ. E tɛ se k'a faamu a ma nɔgɔn dɛ fɛn min don a ma nɔgɔn hali dɔɔni fɔ min tɛ entreprise bolo n'a ko k'a b'o dépense kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ ne ye entrepreneur de ye n b'a dɔn bɛ min fɔ. O mana kɛ cogo cogo hali dɔɔni u ka to k'o jateminɛ an bɛɛ b'a dɔn jamana ma nɔgɔn tiɲɛ don nka mun fana y'a jateminɛ o ka fisa dɛ ne dugawu k'o la kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala ka jamana kolo suma sinon a ma nɔgɔn dɛ awɔ. Bonjour papa et maman. Bonjour. Ça va? Eva. Allez, petite bisou. Il m'a dégoûté là. Ok, maman. D'accord. Assez là où il m'a dit. Il y a aucun pas là.
Bonjour tout le monde. Ni ma fili ni a siɲɛ fɔlɔ ye an yɛrɛ dama kan sigi ka réunion kɛ. Bon sigili fu tɛ. Puis ma créé n yɛrɛ ma. Chef de nci n k'o bɛɛ lasigi. Formation damadɔ bɛ yen a ka d'a ye a ka tɛmɛ n ka bolo fɛ ka da aw tulo kan quoi. Chef ma se ka mɔgɔ ɲɛnama fosi bila baara in na yan nɔ fo ne de to dɔn o bɛna kɛ ci jumɛn yɛrɛ de ta. Aïcha diɲɛlatigɛ kɔnɔ e bɛ se ka sabali wa? I b'a dɔn ni baara yɔrɔ in tɛ e ni ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kan diɲɛlatigɛ fɛn fosi de la. Il est temps k'i yɛrɛ dɔn. N'o b'i ma ni Pablo nana i bɛ taa fɔ a ye ko ni nin ci sugu ninnu bɛ yen a kana fɔ ne ɲɛna a ka mɔgɔ wɛrɛ sugandi a ka fɔ o ye. Ne ma yɛrɛ ci dɛ. D'accord. O chef ko ko n k'aw bɛɛ informer an tun bɛ ka fɛn min ɲini a mɛnna n'an si yɛrɛ tun ma sigi n'a sɔrɔli ye f'a ɲɛnabɔra an ka partenariat kura an ni chinois ni ɲɔgɔn cɛ. Voilà. Bon o hukumu kɔnɔ a y'a yira n na comme quoi an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka se ka ɲɔgɔn faamu baara taabolow kan parce que entreprise mɔgɔ kelen ko tɛ n'i y'a mɛn entreprise anw de don an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn ko la an k'a bila an kunna n'a ɲana a ɲana anw ye an bɛɛ de ye n'a tiɲɛna fɛnɛ an y'a k'an yɛrɛ la kow bɛ ka taa ɲɛfɛ cogoya min na nin donc k'a b'a ɲini an fɛ cɛsiri min b'an bolo ni entreprise ye nin sɔrɔ bi donc n'an ye dɔ fara a kan an bɛ taa ɲɛ de o mais o tɛ kɛ cogo si la fo an bɛɛ ka baara ta sɛbɛ la ka baara kɛ sɛbɛ la. O kɔfɛ fɛnɛ ko m'aw informer o information in ka di kosɛbɛ kalo wɛrɛ min bɛ na nin a y'a décidé ka bɛɛ ka sara doubler. Tiɲɛna o ɲɛna. Sinon cɛ ne ta in kun bannen don koyi. Cɛ banna pewu. E kɔni fosi man di ye o kɔ ala k'i changer en tout cas o ɲɛna mais fɛn minnu ye k'an sinsin bɛ k'a kɛ tan ne kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta la ne sinsin de don wa ne bɛna courage yɛrɛ de ta. D'accord. Ne ko a banna an ti fɛ. N'a y'i diya yɛlɛma n'a y'i diya to yen mais i seri yɛrɛ entreprise in kɔnɔ yan. Cheikh Aïcha dɔrɔn tɛ il est temps i yɛrɛ ka changer i bɛ ko minnu na baarayɔrɔ la c'a dabila sa i ka baara ta sɛbɛ la i ka ko inutile ninnu dabila cɛ n'i dépravele mana baarayɔrɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ na retard la walima i bɛ weleli kɛ ka kuma kuntan dɔ fɔ dɔrɔn ka baara soli c'a dabila sa changer n'entreprise ɲana an bɛɛ de fɛn min bɛ ka taa ɲɛfɛ a tɛ ka segin kɔfɛ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn i ka ko kuntan ninnu dabila sa i ka baara ta sɛbɛ la n bɛ deli ala kama n'i y'a mɛn i y'a mɛn yɛrɛ bon n'i m'a mɛn fɛnɛ an kɔni dan ye kuma de i jugu tɛ ne ye dɛ mɛ o de don. Dolu na wasuke, dolu bi wasuke, bago wasuke. Nin ye waa filɛ i b'i jija i ka to ka mobili ta ka taa ekɔli la i y'a faamu. Abu i hakili sera o ye cogo di ka miiri o la Abu. Ni minɛ. Abu nin diyara ne ye sa. Yɔrɔ ne tɛ se ka nin minɛ e k'a to i bolo e de ye du in cɛ ye yan e kelen dɔrɔn de ye cɛ ye yan. Charge fɛn bɛɛ bɛ a bɛɛ bɛ e de kan e de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ e bɛ anw dɛmɛ e bɛ ka ne ma dɛmɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na Abu e ka nin to i bolo a mago bɛ e ka tɛmɛ ne kan. Jigi o jigi jigi ka di ala ni jigi da ma min kan n'o ye jigi tiɲɛ i ye dunuya jigi ka di ko caman ye
Follow me and go get them. Akadne ga taga baranke. Allô? Gogo. Ça va? Quand me mente ndawi. Besti lawan. Iye mun fone ga bara ko enke. Ne réfléchi gogo ne peut faire ta baranke re. Hein? Cogo di ka numéro dɔ ci ne ma wa o mina e yɛrɛ tɛ taa n terimuso ye janfa ye dɛ ni e ma taa ne bɛ walawala cogo di e b'a dɔn ne n'olu ma degi ɲɔgɔn ne t'u dɔn ne tɛ mɔgɔ si dɔn yen nɔ n'i ye ne yɛrɛ bɛ ka taga baara in kɛ parce que e y'a kuma fɔ e b'a la déjà donc ne dalen b'e la n terimuso a ɲa mɛn problème t'a la i bɛ se ka numéro ci ne fɛ ka daminɛ su in na yɛrɛ de su in na heure jumɛn n y'a mɛn i bɛ numéro ci ma n bɛ kuma a fɛ ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ ma ninnu de kama i b'a dɔn anw sɛgɛnna ala e yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la n ma sɛgɛnna cogo min na ala de b'a dɔn a b'u fana ka baarako ti ka ɲɛnabɔ ne donna nin wari tɛna na mago ɲɛ anw ye n tɛna na anw ka ko yɛlɛma dɔɔnin an ka situation bɛ cogo min na. Bamakɔ ka di dɛ awɔ yan ka di kɔlɔlɔ la wa ɲɛ bɛ nin so ɲumanba fɛn o fɛn na i ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na dɛ nin ye gabugu kɔnɔna de ye n'i ye siso ye wa sumaya dɔ b'a kɔnɔ ayi ne kɔni a bɛ ne yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ gan dɛ i ɲɛ tɛ nin na wa ne bɛ min nin ji de la. Ne tɛ ji bɔ kɔlɔn na bilen o tɛ ne tɛgɛ la Bamakɔ n'i y'a lafiya mara sɔrɔ i tilala de koyi patron ka so i bɛ se k'a ye wa hali baara bɛrɛ tɛ yen i tɛ sɛgɛn o an kɔni bɛ Bamakɔ dɛ wa an b'an di ma yɔrɔ de la Bamakɔ awɔ Bamakɔ awɔ minɛn ɲumanw dɔrɔn de bɛ yan i ɲɛ t'a la wa dumuniw bɛ kɛ nin de kɔnɔ wa nin ye patron muso yɛrɛ ye ko labɛn banna de awɔ banna dɛ ayi ni n bɛ taa di zen kɔni a kɛra di a kɛra di tante a ma kɛ cogoya foyi la k'a fɔ ko ne ma n sara e la i y'a bɛɛ fɔ ne ye n sara i la yɔrɔ ayi ne ma n sara i la ne ye mun de f'i ye nin telefɔni ko in na ne ye mun de f'i y'a la ne ko ni baara banna de donc sisan baara bannen yɔrɔ fɛn ayi baara banna tɔ ye fɛn de e ka yɔrɔ désordre cogo di sisan n b'a bɛɛ labɛn tante mais Sada i bɛ ne tɔɔrɔ sa e bɛ ne sɛgɛn sa i bɛ n bila kuma de la tuma bɛɛ ne bɛ kuma na mɔgɔ bɛ kuma na ne bɛ kuma na mɔgɔ tɛ kuma na ne bɛ kuma na ne ye mun de k'i la ayi a fɔ n ye sa ne ye mun de k'i la k'a nin d'i ma ça fait a bɛ bɔ Bamakɔ a bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ k'a bɛ nana baara la Abou. Ça va? Ça va. Bien. Ne ka tile bɛɛ bɔ n dalila ten cogo la est-ce que tu t'as so siɲɛ kelen? Awɔ ne tun bɛ fɛ ka taa yɛrɛ ne tun bɛ yɛrɛ kɔnɔ. Kalo sara ko la kɛ. Abou baara tɛ yen yɔrɔ ni baara tɛ yen nɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ kalo sara kɔni di mɔgɔ ma tu vois ne b'a la mɔgɔ si tɛ yan nɔ est-ce que e ye wuruso yan bi? Ayi. Voilà donc mɔgɔ si tɛ yan nɔ bi donc
n tɛna se k'a fɔ n ko n bɛna fɔ n ko n bɛ a kɛcogo sugu dɔ la donc wari tɛna sɔrɔ quoi parce que ne yɛrɛ ma foyi bila en place. patron hali n'a kɛra dɔɔni ne tɛ se k'o sɔrɔ e bolo. Abu n ye mun f'i ɲɛna foyi tɛ se ka sɔrɔ parce que fɛn yɛrɛ de tɛ yen nɔ est ce que i b'a faamu fɛn yɛrɛ de tɛ yen donc yanni ka to ten i bɛ taa so an ka kuma ka ɲi ta an mɛn. ok voilà donc kan bɛn. cɛ ni dun jigi tun bɛ bi wari kan ne bɛna nin ko kɛ cogo di. a bɛna baara la a tɛ baara kɛ dɛ k'aw concentré téléphone na. ne bɛ ka ɲɛfɔ an mɔgɔ yɛrɛ de ko tanti ka ɲi. tanti ka ɲi mais e ka ɲi ne ka ɲi e ka ɲi. ayi. a bɛ na aw ka baara la sani aw k'aw tile aw ka baaraw la k'aw ka baara kɛ k'a ɲɛ après a tila k'aw ka téléphone ta k'aw ka ciw ɲɛnabɔ mais dɛ photo dɛ vidéo dɛ snap dɛ an b'an yɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ la après c'est pour dire patron ka jugu dɛ o bɛ nin kɛ dɛ o bɛ baarakɛlaw kɛ ten ka sɔrɔ a tɛ ɲuman kɛ aw yɛrɛ bɛ min kɛ a t'o fɔ. ne t'o fɔ. i bɛ fɛn dɔ kalama e bɛ taa. tanti n b'i deli ala kama tanti n b'i deli sa tanti ne ne gɛn ne bɛ taa min tanti n b'i deli sa tanti i ye fɛn fɛn fɔ n b'a bɛɛ kɛ tanti n b'i deli tanti kana gɛn sa tanti n b'i deli tanti n b'i deli tanti ne ne gɛn ne bɛ taa min tanti tanti n b'i deli ne gɛn ne bɛ taa min. sisan nin y'a laban de ye n tɛna segin a kan ni don dɔ la n nana nin désordre sugu sɔrɔ i ka téléphone o i ka ɲama-ɲama o. tun fo sa furu la kan taa fo sa furu la. si a fo sa furu la o tɛ kɛ tanti a fo sa furu la. a bɛ kɛ o bamakɔ ka bon i bɛ baara wɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ. tanti e ka ye mɔgɔ ɲuman ye tanti. ayi ne ma ye n ka bɔ n ka segin ka na ayi o ka jan n ka ɲɛ tugu sisan k'a yɛlɛ sisan tanti sisan ka yɔrɔ feere sɔrɔ ten. sansan tanti sansan sansan tanti sansan. kɛ dimi bɛ ɲini k'an faga. sansan n ka nin faga sansan. téléphone ye k'i jɔ fɔlɔ koyi. ne bɛ k'a yira so ka bɛɛ la k'a fɔ ko ne bɛ se ko la ne yɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ fɛn bɛɛ n bɛna bɔ o baara la manamana ko la n tɛ ji yɛrɛ bɔ yɛrɛ fo ka n tɛgɛ nugu. téléphone ye k'i jɔ. Iye fala fandanga soro mazi wasoja lama Senge wimo bila kocha mabala Senge namo bila kocha mabala Senge maji Ansuma Bashiti la bana Ibrahim Silla Bash fetena Yere Edu la benendo bina tami mi fɛ ka taa bɔ gogo de la su na ni gogo ka baro kɛ an famanaw n'a tigi ma basi ye su kolen na ma suma ko koyi an bɛ 19h dɔrɔn de la e ma se k'o to tilefɛla la ma i bolo ni tilela baara la e yɛrɛ ni tilela baara la gogo yɛrɛ bɛ kɛ baara la gogo ye baara sɔrɔ sisan a ye baara sɔrɔ awɔ a ye baara sɔrɔ donc t'an ba tigi a fɛnɛ bolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sufɛla na an bɛ gɛrɛn sigi an baro kɛ dɔrɔn de don ni tilenna baara la su mana ko i kɔni kan k'i lafiɲɛ de o ye tiɲɛ ACP cɛ CP i b'a kɔnɔ bi dɛ e yɛrɛ i n'i ka kunu a fɔ i copine sɛgɛnnen don nin bɔtɔ de stage kɛyɔrɔ la hali ma falen fɔlɔ ninnu bɛna ne faga yen nɔ walayi voilà CP i b'a dɔn dɛ nin tile filanan ne bɛ ka réfléchir dɛ e ni ne kuma o kuma anw de bɛ événement kɛyɔrɔ la ou bien anw de bɛ sortie la CP an t'a ɲini an ka projet dɔ sigi sen kan o bɛ sɔn k'an jɛ dɛ. Pour une fois i ye kuma ɲɛnama fɔ e de ye ko taa
ni boîte la travail commencer dans un restaurant travailler dans mais c'est une très bonne idée mais ni à mes business si on va se réfléchir à long mais car devait faire la fin que l'ingé ça c'est vrai mais oh il y a l'idée de projet d'obéir là je pourrais rien dire mais dans ces gamins après gamins d'osoro en tout cas financement qu'on y aura là qu'on y a que là tu vois là et bon ça wargo kuma to ni wargo do mo to e no peu papa ba réfléchir am na mine que exactement Bonsoir les filles. Ça va? Ah oui. Ah boss. Ça va? Calme oui, ça va. Ça va. Raconte-nous quand même. Eh voilà mais alors. Ah, d'accord. Oui, ça va. D'accord, maintenant ça va. D'accord. Pap. Oui. À quel tour est-ce que Kadia. Au Kadi. Ici bien. Ah, Eva. Club là. Hali ka to sini kile fela la. Man labena ka basa go ga ne kono fem ne a wele re ka ba. Nga e ka ni fini nunu. Mumen na ma. E bara ko fini suru mani ne. Ni ma suru ko ne shem jikura bole ne ma. Ni bara bo fini nunu de o mani ne. Ay ni barate bo. Barate bo afa. Wuri ki jonga la ke. Barate bo afa fle. Ni bi tamay ka to ka sama ka. Awo mto ka sama. Suno barate bo afa wonya afa. Na to mani ne de fini suru mani ne. Nyame. Ani ka asiri ka jayira la fana o fana mani ni. Mani barori mani o ka mani agi pantalon yo. Nga sufe boli nje kamile de. O fana mani je de. Foite sama. Ya gila. Mbugo tini kilim bolon kono suko. Ama no de mani te demseni tunsa. Ere buga nege gum demsen fitini ma foite ne soro. We mu kumai. Foite ne ga demseni wa. Foite ne soro. Ya gila ti. Mbi joro de o. Ibi do ne ke ma fushti. Aywa bashite. Aywa ni mgo yiwule. Kana tade. Ntita. Ya famia. Nyame. Iki yera kolosi. Awo. Wa ni bi ka fini nunu san fana ka jete mineke. Nyame me agli tola. Ka jinya ka temene ka doni. Kana sere yera la fana. Nyame. Dugu mai. Mgo langulun ka cha. Ube bakalu tama o jango ekele ka fini sere lendo yera la. Chema. Eche. Ya famia. Aywa bashite. Ya gila ti ma foite en soro. Aywa bashite ala kana feke. Amina rabbi. Okuma i kontrol no dewa. Ah. Tatu nga dugo ki yefana. Dugo ke ma. Na ngara kele ndai. Kasoro ne re to ka fo dungu ke ka dugo ke ne ne ga bo. E bete me. Ame spina ko me e buga fo ko shu ko ne e buga sran manere jama uliwa. Mbe sran sake. Ah. E wa kana suku de. Nyame. Yame. Ainti suku na koroba yake to. Shuti koro yakanto. Ire baro ni bora tanto ni masigi ne te suno. Oche. Aywa ala ke nyima sigi. Amina rabbi. Ala ke kisiki. Amina rabbi ma. Nya fi chugum. Ni mgo yi wule doro ikana gerala. Ai tigerala. Mgo la ngulunga chabide. Ya fami. Awo. Ichugodo. Ikatoki kofle ke nyafi. Nyame. Ya fami. Okay ma. Ki nyuma ta ki nyuma. Amina rabbi ma mina wala. Ni kalfa ala la. Na la sona ma. Merci. Kana mende. Ainteme. Iwaro na pap. Nini Zuleka de sigler sisan no. On est idée soro. Nga projet do sigi. Singa. Vu que ebe au domaine nous qu'on a là on flante fouille do qu'on a mu ami ni nga yati ya klina to faena. Ah Eva, non qu'on le chauffer ça. Elle va venir boire barreau la sans non. Et non qu'on le chauffer. Un projet tout ni. Hein? Papier fene ga ko be tantori. Ha? Migi wuli kele ko tesa kanana dimi. Nen Zuleka de sigler no. Zuleka ou bien? Ouais, grand frère c'est vrai. Initiative ta ngamena projet do sigi en place e fleni e ba konna la eti businessman ya moi ma essayer ka atengu ela wala sey ga segi yaklina taw fayana est-ce que fata wala agla projet ke tinia hein projet ngi tab do le projet la projet ta étape par étape de ka wuli yere ma ko projet hein pap projet dante droga idée de resora Zuleka ante agence de formation pour les mannequins am so daelo ouais c'est une bonne idée mais il y a d'années en tout cas maison de production genre acteur ni actrice ou formée parce qu'il va aussi ça nous kadi mo ko chama mais utado waga chugum ça c'est une bonne idée n'était projet de ça abora muno ne tan ko folo
k'a tile jagabɔ kɔfɛ n bɛ na. Pap. Il me faut tiens l'eau à caille. Mais nous on est à donner ma alors la production pour une semaine. Car une formation manquée auto-humain. Même une production d'elle. Imagine qu'acteur et actrice sont formés. Car film nous réaliser. Il y aura un projet de m'embarquer. C'est pire. La routine au téné fait na agence de et formation pour les mannequins na yo dele am ko lo war soro di I ale mali ngone ano ibita soro o agence ma chan quoi musuman do be no mannequin ya kadu e me utado bu former tu kasuna a experience tout la mata talama na yo dele sisano am fe ci ko lo la ala ko tiena production manni non je suis pas pour non on fait à mes maisons de production ni dele. Oh, jama ben kula fola yere. Ah, o kuma an ta blanc pa bulo ko na nganye fo yana no emi fo. Ah bon? Sina de production ko ni la. Ama blame Pablo ma kon. Agence ko ni kon katnere.